Mabakoro an bɛ sufɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ k'an lamɛn nin wagati na yɔrɔ suru ani yɔrɔ jan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bɛ ka radio Jɛkafɔ lamɛn a bɛ laseli kɛ aw ma 100,7 aw bɛ yan sanfɛ an b'aw fo minnu fana bɛ k'an lamɛn canal sanfɛ 860 ani Zeno ka fara YouTube kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin wagati na date foli min na aw bisimila aw ka jamukan kɛnɛ kan jamukan min n'an k'a ma ko débat politique ale ye jamukan ye min bɛ lase aw ma dimanche o dimanche 21h30 ni o ye nɛgɛ kanɲɛ 21 n'o tɛmɛna ni sanga 30 ye a bɛ daminɛ fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 23 sanga 10 o ma débat politique a bɛ kuma da di radio lamɛnbaw ka taa se politique mɔgɔw ani maa caman caman ma bisu n'an ka baaraw bɛɛ lajɛlen kalifalen don an ka ɲɛmɔgɔ la Buwa Jabate nɛgɛw kɛrɛfɛ juru banbalen bɛ nem danbele fɛ studio kɔnɔ yan ka se ka aw baro ka débat ko animer Seku Traoré ka fara baarakɛ ɲɔgɔn kan o ye Mamadu Mayiga ye Mayiga i ni su Seku ka foli lasigi yɛrɛ fɛnɛ ma y'a fɔ cogo min na ka lamɛnbajɛkulu bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ k'an lamɛn ka daminɛ jamana kɔnɔ Mali kɔnɔ ka taa jamana kɔ kan n'o ye tunkanakaw ye la diaspora malienne ni jamukan ye a tɛ fo kɔ ka yira k'a fɔ i y'a fɔ cogo min na bi su in na an kɛlen bɛ ka wele bila mun kɔni ye jamana den minnu ka baara bɛnnen bɛ ka se ka jamana politique ko ani jɛkulu minnu bɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw yaasa fɛn bɛ se na jamana kɔnɔ cogo min na o kɛnɛ kan bi su in na an kɛlen bɛ ka wele bila maa saba ma maa fɔlɔ ale ye Adama Kulubali ye a bɛ fɔ parti politique ma comme kɔni PRVM fasoko ni ale ja ye ɲɔgɔnmɛ ye maaw b'a dɔn kosɛbɛ maa filanan ale ye Yusuf Touré ye a bɛ fɔ jɛkulu ma ko mun kɔni ye Front Populaire des Jeunes du Mali d'Amosana FPJM Yusuf Touré dɔw b'a wele ko mun kɔni ye Jabali Yusuf ye maa sabanan o ye Mohamed Cherif Haidara ye a bɛ fɔ jɛkulu ma ko mun kɔni ye ACT n'o ye Action Citoyenne de tous o bɛɛ kɔlɔnlen kɔfɛ tuguni maa fɛnɛ don maa min ni maa dogolen tɛ sabula jamana in kɔnɔ kunnafoni di ko sira fɛ mun kɔni kunnafoni di ɲɛmaa fɛnɛ don jɛkulu in fɛnɛ kɔnɔ u ka jɛkulu ka kunnafoni di ɲɛmaa o fɛnɛ b'ale fɛnɛ bolo k'a fɔ y'a fɔ cogo min na ka foli ta ka ɲɛsin u ma ka kɛ ni wulikajɔ min y'a ɲɛsin u ma an bɛ sunkalo kɔnɔ wagati ma nɔgɔn wagati ka gɛlɛn ka maaw wuli ka wele ka na ka se ka na ɲɛfɔli kan ye wala ko faso kɔnɔ de b'u la ɲɛmaa se mun laɲini n'o yɛrɛ jɛ ka fɔ ka se ma den kunnafoni cogo min na nin fɛnɛ o cɛba dɔw ye nin bɛ to tariku fɛnɛ kɔnɔ k'a yira fɔ don dɔ fɛnɛ tɛmɛna ni maa saba na don jɛ ka fɔ kɔnɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye sabula an bɛna kuma fɛn minnu kan i bɛna don kɔrɔfɔw la sisan ka foli k'u bɛɛ lajɛlen ma k'u ni su Mayiga u bɛɛ lajɛlen lamɛn donc i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na bi su in na an ka baabu bɛ se baabuba saba ɲɔgɔnna ma a fɔlɔ ye jumɛn ye taxation jamana maa ɲɛmaaw ye fɛɛrɛbolo min sigi ka se ka musakanin dɔ tigɛ ka bɔ ayiwa an ka nɛgɛjuru sira citaw la an bɛ wari minnu bila walima an b'u ta ka taa se crédit tataw ma 10% ani 1% k'u tigɛ ka bila jamana wagande kɔnɔ ka baaraba dɔw kɛ ni a ye a baara waleyali a daminɛna an bɛna an da don a la ka walawala a dɔw bɛ tali kɛ jumɛn na thème filanan o de ye charte pour la paix et la réconciliation bɛnkan minnu bɛ yen bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na o kɔni a sɛbɛnfura taara bila CNT o mɔgɔw ɲɛkɔrɔ u y'a yira k'a fɔ ko fɔ ka référendum kɛ ayiwa an bɛna an da don o fana na ka walawalaw ye ayiwa n'o tɛmɛna ka bɔ yen thème misɛnnin wɛrɛ minnu bɛ yen o de ye an bɛ taa kɔ kan fɛn min ye ayiwa Anbalo Sisoko Anbalo ayiwa ale kɔni CEDEAO ka délégation a y'u gɛn ka bɔ a ka jamana kɔnɔna na o ko bɛ lahala min na an bɛna an da don o fana na ni n'an garisɛgɛ jara ni waati m'an tan tɛgɛ ma n'an sera ka kɔrɔfɔ misɛnnin minnu fara a kan o de don an bɛna kuma o de kan donc sisan an bɛ kɛnɛ di an ka mɔgɔ welelenw ma u bɛ foli kɛ k'u yɛrɛ ko fɔ jama an bɛ sɔrɔ ka taa ɲɛfɛ ni baabu ye ayiwa i n'a fɔ a fɔra ɲɛna cogo min na Adama Kulibali PRVM fasoko ale y'an ka bi mɔgɔ welen dɔ ye Kulibali i ni su n bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn a ka invitation na su in na PRVM tɔgɔ la ka n ka président fo n'o ye Mamadu Umar Sidibe ani Kalifa Dabali pour la confiance k'a fɔ danaya mun dar'an kan parti yɛrɛ tɔgɔ la ka se ka n'an sigi aw ɲɛkɔrɔ bi maliyɛndenw ɲɛkɔrɔ u hakilina ye jamana kɔnɔ aw ye thème fila mun saba mun fɔ ka se ka parti hakilina k'o fɔ a la jamana maracogo la ani jamana bɛ se ka taa sira ɲuman fɛ cogoya min na transition in bɛ se ka ɲuman bɛ se ka laban cogoya min na wa hakilina bɛ jamana ɲɛmaaw fɛnɛ na k'a fɔ ko u bɛ se ka Mali basigi ka se k'o kumaw fɔ k'an hakilina ta don o la o kɔnɔna la n b'aw fo ka radio responsable bɛɛ fo ka animateur bɛɛ fo k'an ko débatteur tɔ fila Haidara ni Touré k'o fɛnɛ fo débat jɛnna an bɛ taa fɛn min ye Yusuf Touré Front Populaire des Jeunes du Mali Traoré Touré i ni su awa ni su bɛ foli d'aw ma ka foli di radio so baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ n yɛrɛ ka association président fo n'o ye Mahamadou Jawara ye Front Populaire des Jeunes du Mali ka foli di an lamɛnkulu bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu tulo b'an na ka foli d'u bɛɛ ma ka Ala barikada bi an kana ɲɔgɔn sɔrɔ radio ka yan ka hakilina fɔ jamana ko la
vraiment an bɛ ala fo ka wale ɲuman dɔn fɛn fɛn nana yan ala ka segin ni bɛɛ ɲuman ye yanni ka bɔ kuma kɔnɔ n bɛ sirifukɛ yɛrɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kulubalikɛ kɔni fo ni n jɔ ko ni kɔfɛ ka nɛngulu fo voilà merci beaucoup merci ok an ka bi mɔgɔ wele maa sabanan o de ye Mohamed S Haidara action citoyenne de tous Haidara Isu ba nisu n ka foli bɛ aw ye kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la radio direction animateur n'a journaliste fɛn fɛn bɛ yen n tɛ dunan ye a kɔnɔ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n b'a ɲini an bɛna débat min kɛ ala ka ni sababa bɛn ala k'a ɲɛ a ka kɛ jamana jɔ de ye a kana kɛ jamana tiɲɛ an bolo ni ne bɛ action citoyen de tous ACT n'i y'a fɔ dɔw bɛ na ɲininkali kɛ k'a kɔrɔ ye anw ye ACT créé pour uniquement jamana in a tin bɛ se ka don jamanadenw na cogo min na parce que n'i kɛra jamanaden ni jamana tin t'i la jamana tɛ taa ɲɛ bi maliyɛnw yɛrɛ bɛ se ka k'u ka maliba fɛ cogo min ani mara bɛ se ka segin so cogo min na o kɔnɔna na ne ka président ye Alain Dako de ye n b'a fɔ kosɛbɛ il est professeur d'enseignement supérieur il est à Korofina ici et puis an ka secrétaire général Dje Bububa ale fana ye musoba dɔ ye min ye jamana in kɛlɛ kɛ kosɛbɛ donc n bɛ bɔ kuma la ok an ka tɛmɛ n'an ka bolo d'accord ne de ye an ka mɔgɔ welelen saba ye bi su in na a bɔra ka kɔrɔfɔ mɛn u yɛrɛ da sisan o tuma aw ka to lamɛnni na ka d'a kan ni waati dɔ sera an bɛna nɛgɛjuru sira fɛnɛ labila aw ye aw bɛ se ka weleli kɛ ɲininkali min bɛ aw fɛ wali kelen kuma dafata min bɛ aw bolo aw bɛ se ka o kɛ an ka kɛnɛ sanfɛ jamukan kanali 861 aw minnu bɛ Mali kɔ kan aw bɛ se k'an sɔrɔ o la wali kelen Zeno fɛnɛ sanfɛ ni jamukan kelen ye a bɛna tɛmɛ YouTube sira sanfɛ ni o ye radio Jɛkafɔ officiel la a ye to lamɛnni na ayiwa an bɛ don an ka babu kɔnɔ joona an bɛ taa Adama Kulibali PRVM fasoko ayiwa Adama y'a ye jamana maa ɲɛmaaw kɔni ye sariya sen kura dɔ ta sisan n'a bɛ tali kɛ ayiwa nafolo kasabi dɔw tigɛli la ka bɔ an ka nɛgɛjuru sira citaw la wali kelen wari tataw la min n'a bɛna bila ayiwa jamana ka waganden kɔnɔ baarabaw ni o ye jɔlibaw ye ka taa se fɛn caman caman ma an ka sigidaw yɛrɛ bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na o kama ayiwa ko in kɔni a waleyali daminɛna dɔgɔkun tɛmɛnen in kɔnɔ i hakilila ye jumɛn ye a ko kan bon n b'aw fo ka waleɲuman dɔw question na taxi kura mun sigilen filɛ nin ye Mali kɔnɔ n'o ye an ka société téléphone ye k'a fɔ ko maliyɛndenw bɛɛ ka se ka 10% ni 1% ta u ka transaction an'u ka crédit la PRVM bolo gɛlɛya foyi t'o la parce que jamana fɛn o fɛn bɛɛ bɛ taxi ani ka fɛn caman de laɲini caman kɛ pour que k'a bila i ka jamana kɔnɔdenw ani ka jamana yɛrɛ développement a n'a souveraineté bɛ sɔrɔ cogoya min na parce que i mana mɛn i ka jamana bɛ développer o ye k'a sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ minnu ka vision bɛ yen nɔ u ye taxi ni fɛnw kɛ k'a bila k'a fɔ ko an b'an ka jamana développer o développement kɔnɔna la sisan mɔgɔ si tɛ se ka bɛɛ de bɛ jamana kɔnɔden bɛɛ de bɛ contribuer pour que ka se ka o baaraw kɛ mais gɛlɛya ye mun ye o y'a wagati a n'a fɔcogo a n'a kɛcogo o kɔnɔna la sisan nɔ PRVM bolo nin wagati in na yanni o kun k'a fɔ ko ka nin kɛ communication ma ɲɛ ou bien communication dangera communication na o kɔnɔna la sisan nɔ yanni a ko ka daminɛ o kun bɛ se ka mɔgɔ minnu ye professionnel ye minnu b'a ko kɔnɔna la n'o y'a société civile ye o n'o y'a syndicat ye o n'o y'a association des consommateurs o kun bɛ se ka bɛɛ lawuli k'a fɔ nin hakilina b'an na gɛlɛya bɛ Mali kan mais gɛlɛya tɛ Mali dɔrɔn kan gɛlɛya bɛ diɲɛ bɛɛ de kan n'i ye diɲɛ lajɛ bi i t'a ye mɔgɔ min bɛ se k'a fɔ a ka jamana ma ko ko alhamdulilayi kɛlɛ min bɛ Ukraine a ye diɲɛ fɛnw bɛɛ impacté parce que jamanabaw de b'a la ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen alliébaw o de b'a la ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen Mali dun ye fantan jamana de ye an fɛnɛ o fantan jamana fɛnɛ kɔnɔna la an fɛnɛ bɛ kɛlɛ la nin ye san joli o kɔnɔna la i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ kɛlɛ kɛ k'i jigi da mɔgɔ wɛrɛ poche kan i b'i jigi da i yɛrɛ poche de kan mais komi ko kura minnu tɛmɛna n'o ye k'a fɔ ko groupe électrogène minnu sanna o gɛlɛyaw bɛ yen o bɛ danaya bɔ jamana kɔnɔdenw ani gouverneur ni ɲɔgɔn na k'a fɔ ko safo ko fɛnɛ nana tɛmɛ sisan parce que mɔgɔw jigi ba kun b'a kan k'a fɔ ko ni panneau ko ninnu sigira maintenant o bɛɛ bɛ kɛ sababu ye dɔɔni k'a fɔ ko sikasika mina mɔgɔ dusukun na sinon diyagoya ye jamana marabaaw
nin taxi yɛrɛ dɔrɔn tɛ u kan ka se ka taxi wɛrɛ baw kɛ mɔgɔw kunna pour que jamana tɛ se ka développer ni taxi tɛ Mali kɔnɔna la fɛn caman hakilina wɛrɛ bɛ sɔrɔ ne fɛ taxiw bɛ sara ka ban Kulibali taxi dɔw tɛ sara ka ban jamanadenw ni taxi min sarali ka kan jagosa o tɛ ka sara ka ban maintenant taxi tɛ se ka jɔ ne ye diɲɛ fɛn fɛn lajɛ ne taara faransi i taara Amérique i b'a ye hali dugukolo a tɛ d'i ma i ka ta o dugukolo bɛ d'i ma i ka san 99 wa o kɔnɔna la san o san i ka so jɔlen min k'a la i ka commune na i bɛ taxi dɔ de sara i ka mairie i bɛ courant minnu sara taxi b'a la i bɛ fɛn o fɛn kɛ dɔw ko TVA bɛ hali an bɛ bɔnbɔn hali sɔgɔsɔgɔ bɔnbɔn ni fɛnw san effectivement y'ale TVA mais o TVA ko t'a bali ko taxi tɛ jamana tɛ taxi bila hali location hali fɛn wɛrɛw kan jamana kɔnɔna la mais ko n'a kuma fɔcogo a n'a wagati ani i ni mɔgɔ minnu bɛ n'i sigi ka kuma fɔ ne bolo o de kɛra défaut ye nin ko la sinon k'a fɔ ko PRVM bɛ position ta k'a fɔ ko a tɛ nin contre la non PRVM t'a contre la PRVM bolo dɔrɔn jamana pour que jamana yɛrɛ k'a ka souveraineté ko yɛrɛ ɲɛnabɔ il faut que jamana yɛrɛ de ka se ka a n'a ka jamanadenw u ka se ka wari sɔrɔ cogo wɛrɛ ɲini mun tɛ aide ye parce que i mana i jigi da aide fɛn fɛn kan mɔgɔ mɔgɔ y'i jigi da aide kan a t'i ka jamana développer mais aide fɛnɛ bɛ na a b'a fɔ k'a b'a di nin yɔrɔ de la a t'a di i ka kɛlɛ kɛ ale ka vision ye mun ye mun bɛna dɛmɛ kɛ a bɛ fɛ k'a kɛ cogoya min na a b'a kɛ ten ni ne nana ko n bɛ dɛmɛ kɛ arajo jɛgɛfɔ la bi n bɛ dɛmɛ kɛ n'a y'a sɔrɔ a ka di n ye de ka micro kura san ye mais ni aw ko k'a ka groupe électrogène san ni ne ko n t'o fɛ maintenant soit n bɛ segin ni n ka dɛmɛ ye soit bɛ n ka dɛmɛ minɛ ten cogoya la je pense que o ye dɛmɛ hakilina de ye o kɔnɔna la maliyɛnw jamana ɲɛmaa ye hakilina mun ta k'a fɔ ko u b'a la ka taxi mun kɛ o taxi ne bolo hakilina ɲuman don mais a n'a waati a n'a fɔcogo o de dankari ko la. ok ne bɛ Kulibali ɲininka an ɲɛna kuma ko la sabu i ye gɛlɛya mun fɔ a gɛlɛyaw tun b'an bolo ka ɲininkali k'i la n'o ye kuma yɛrɛ fɔcogo n'o ye communication ye n'o ye fɛn fɛn jɔ o ye majɛ nka i da don kumaw la an m'an pan o kunna nka aw ye PRVM faso ko bi n'an ko an bɛ jateminɛ kɛ a bɛ komi aw ka dɛmɛ bɛ ka taa transition fanfɛla yɔrɔ san 5 de fɔra an ye mun mɛn ko k'a di jamanadenw ma ka se taxi sara san 5 kɔnɔ n'a fɔ jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ san 5 kɔnɔ diɲɛ don o don ko ka 40 walima 100 bɔ mɔgɔ kun a waati kuntala ma janya wa n'a fɔra e bi ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye ɲɛmaaw ye bi ka se ka dɔ bɔ a kundama la e de bolo a kundama san 5 a ma ca jamanadenw ma wa. Bon, je pense que k'a fɔ ko san 5 taxi ko ninnu ni fɛn ninnu k'a fɔ ko wagati de b'a la pour que ka jamana ka souveraineté sɔrɔ wagati man kan ka fɔ a la yɛrɛ pour que jamana b'a ka souveraineté sɔrɔ pour que jamana tɛ se ka développer ni fantanya yɛrɛ. Kulibali e ko ka mi lajɔ kuma kelen kɔnɔ Kulibali n'a fɔra ne ka 100 bɔ bi n b'a bila n kunna n b'a la jijima ka dɛ 100 diɲɛ don o don n'i y'a ta kalo kɔnɔ o ye 3000 ye 3000 n'i y'a ta kalo kɔnɔ k'i b'a multiplier san kɔnɔ a bɛ taa bɛn 230 ani 80 ma jamanaden bɔ o bɔ k'o di est ce que o yɛrɛ jamana kɔnɔ kuma da man ka d'a ma a ka se ka nin ka ko fɔ fɛn min tɛ bɛn ma sa dɔw yɛrɛ la k'a tɛ bɛn k'u t'a la. Maintenant ne bolo jamana labɛnni na jamana sécurité kɔnɔna la jamana ka souveraineté énergétique kɔnɔna la ni aw bɛɛ ko ko an ka courant sɔrɔ on n'a pas le choix k'a fɔ ko a baara bɛ kɛ jamana jɔli jamana kɔnɔdenw si ka bɛɛ kan ka obligation sɔrɔ pour que ka jamana jɔ mais a n'a kɛ wagati a n'a fɔ wagati olu de ye dankarikɛ ko la ne bolo n'i y'a sɔrɔ wagati dɔ tun tɛmɛna n'i y'a sɔrɔ nin kuma kun fɔra je pense que mɔgɔ si e ni ne o an sigilen filɛ nin kuma la bi an t'a kuma fɔ mais ko ni mɔgɔ a bɛ kɛ wagati mun na o y'a sɔrɔ mɔgɔw ye résilience les gens étaient résilients déjà u ye san 3 kɛ san 4 u b'a la k'u muɲu san 4 in kɔnɔna la san 5 in kɔnɔna la maliyɛn foyi tɛ Mali kɔnɔ mun ma transition in soutenir wa mɔgɔw b'a la ka continuer ka transition in soutenir wa an ka laɲini ye fɛnɛ transition ye an t'a ban don dɔn mais a bɛ ban don min na o y'a sɔrɔ maliyɛnw bɛɛ gɛlɛya min filɛ nin ye tantɔ o bɛɛ banna. ok sisan an bɛ taa Toure fanfɛla la Front Populaire des Jeunes du Mali Toure e hakilila ye jumɛn ye baabu kan taxation kura in ka se ka dɔ tigɛ ka bɔ jamanadenw ka nɛgɛjuru sira sɔngɔw la k'a bɛ taa jamana wagandi la i yɛrɛ fɛ ko ɲuman don wa. bon balimakɛ yanni n ka n da don débat la fɔlɔ n bi Ala fɔ ka wale ɲuman dɔn Ala bɛ bi yira n na yarabi an b'a ɲini o Ala kelen fɛ a ka sini yira n na an bɛ sunkalo de kɔnɔ Ala ka sunkalo timɛ ko ɲuman d'an ma Ala ka sunkalo timɛ ko ɲuman d'an ma ka dugawu kɛ jamana yɛrɛ ye yarabi Ala ka jamana basigi Ala ka jamana basigi. bon tu sais n terikɛ n bɛna min f'i ɲɛna komi Kulubalikɛ ko wagati ko de don
fɔ cogo ni ma fili a ko a kɛ waati de ma bɛn u ko a la n t'a dɔn a bɛ fɛ ka min fɔ bon mon frère ni diɲɛ waati min tile bɔra o de tile bɛ bɔ o de bɛ kɛ jɔn si se tɛ o la o tɛ mɔgɔ si ka laɲini taxation min filɛ nin ye Mali tɛ jamana fɔlɔ ye min y'a kɛ diɲɛ kɔnɔ kelen filanan ni ne yɛrɛ ko n ko n bɛ kuma n ka faamuyali la Mali tɛ jamana yɛrɛ ko taxe yɛrɛ bɛ sara yɛrɛ wallahi billahi lezi taxe tɛ sara Mali yɛrɛ tɛ jamana yɛrɛ ko taxe yɛrɛ bɛ sara jamana min kɔnɔ parce que munna o dalilu b'i bolo Mali kɔnɔ i tɛ commerçant si ta Mali kɔnɔ a commerçant tɛ yen ko min b'a ka taxe jɛlen sara a tɛ yen a tɛ yen u bɛ na ni valeur min ye u bɛ na ni minɛn min ye e ka don boutique kɔnɔ k'a fɔ k'e bɛ taa o inventaire kɛ ko o taxe sara billahi lezi boutique si commerçant si tɛ sɔn donc a tɛ sara a sara a tɛ sara sara cogo la o kɔni o fɔ furu a tɛ sara sara cogo la a dalilu bɛ yen ndarikɛ ni kɔni kɛtɔ ka kuma kɔni ma c'est à dire man ka kuma kɔni fɔ ka mɔgɔ gosi n'a ye sa mais n bɛ ka tiɲɛ de fɔ ne bɛ ka min fɔ tiɲɛ de don o tulo bɛ n na o commerçant tulo bɛ n na diɲɛ bɛɛ ne yɛrɛ b'a milieu kɔnɔ parce que moi-même je suis dans une association de jeunes opérateurs économiques du Mali donc n b'a dɔn min bɛ yen mais an tɛna don o wo ninnu kɔnɔ quoi taxation in a na waati ɲɛna a kɛ waati bɛnna est-ce que kuma faamuya taxi a dabɔra jamanadenw de kama an bɛ waati min na ko bi a y'an ka wuli an k'an jɔ an yɛrɛ ye ne bolo o tɛ problème ye o man ka tɛ ka kɛ problème fana ye parce que anw de ko k'an bɛ kɛlɛ kɛ pour que an ka se k'an ka hɔrɔnya n'an ka danbe sɔrɔ n'a ma ɲɛ k'an bɛ kɛlɛ kɛ k'an ka hɔrɔnya n'an ka danbe ɲini fɛn fɛn mana b'o kɔnɔ sa an k'an ka sigi n'o de ye o Asimi tɛ o Siyaka tɛ Burama tɛ jamana ko de don mais sisan tɔɔrɔ bɛ jamanadenw yɛrɛ kan waati la bɛɛ bɛ ka kule ko ça ne va pas est-ce que o tun ye fɛn bɔ kuma fana ye jamanadenw kunna wa n terikɛ parce que komi an bɛ ka dɔ bɔ jamanadenw de kunna mɔgɔ minnu bɛ ka kule ko ça ne va pas ça ne va pas n'i ko k'i bɛ dɔ wɛrɛ bɔ olu kunna est-ce que n terikɛ e bɛ ka jamanadenw yɔrɔ jumɛn ye Bamakɔ tɛ yan ayi Bamakɔ tɛ Mali non n lamɛn bani e bɛ ka jamanadenw de kɛ Bamakɔ ye Bamakɔ tɛ Mali o non Mali gɛlɛya c'est partout non n terikɛ non n lamɛn bani aw tɛ Mali gɛlɛya dɔn e yɛrɛ min sigilen filɛ i ka micro kɔrɔ e tɛ Mali gɛlɛya yanni ne ka don radio so kɔnɔ ne ye kuma mɛn su in na est ce que n bɛna se ka sunɔgɔ gɛlɛya yɛrɛ min bɛ Mali kɔnɔ Bamakɔkaw t'a dɔn parce que dɔw yɛrɛ bolo Bamakɔ de ye Mali ye alors que Bamakɔ tɛ Mali ye dɔw y'u to kungo kɔnɔ k'a fɔ ko hali n'a tigɛli bɛ bɛn kɛmɛ ma an jɛna n'a ye pour que anw ni ka kisi mais n'i ma fili kuma ninnu fɔra de ka taxes sara pour que ka se ka dɔ bɔ kuranko gɛlɛya ani baara wɛrɛ minnu bolodalen don ka se k'o kɛ sinon n'a danna ne yɛrɛ ma ne ye village kɔnɔden ne ye burusi kɔnɔden de hali ni kuran ma na an ka pu tɛrɛ t'a la parce que an ka foyi lilen tɛ kuran na nka ne t'o dɔw kɛ parce que ni nana Bamakɔ yan nɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu balo kuran na soudeur b'o la peinture b'o la tôlier b'o la mɔgɔ camanba de bɛ yen nɔ minnu balo bɛ kuran na i ko aw yɛrɛ arajo so baarakɛlaw mɔgɔ camanba de bɛ yen nɔ minnu balo bɛ kuran na mais taa anw fɛ yen arajo so min bɛ yen nɔ panneau solaire ni batterie de b'a la n'a banna an bɛ cotiser an bɛ kura k'a la est-ce que vous voyez donc le Mali n'est pas le seul pays vraiment ka nin ko in daminɛ Dakar y'a daminɛ 2022 Abia 0,5% sur la transaction du mobile money a été instauré pour financer les infrastructures publiques. Ça, c'est Dakar. Côte d'Ivoire, une taxe de 3% est appliquée sur la transaction mobile money. Bon, alors que nous y a des thèmes, Côte d'Ivoire, au Mali, Sorom Sénégalais, au Mali, Mali tuna tiɲɛ kɔnɔ an bɛ guerre la san 13 san 13 diɲɛ jabara jumɛn bɛ yen nɔ ko sɔrɔ bɛ mun na ko se bɛ mun ye ko minnu ko bɔn an ye nin nafoloba in ta ka d'aw ma aw k'aw yɛrɛ dɛmɛ o kɛra diɲɛ sɔrɔsi bɛɛ tun bɛ yan a ye dugu cili baliya donc maliyɛnw k'a faamu k'a fɔ ko taxe sara ko in yɛrɛ ko tɛ jamana ko de don u k'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ ko taxe sara ko in a tɛna ta kɛ ka Siyaka fa ka so jɔ a tɛna ta kɛ Burama ka so jɔ a bɛna don malidenw de kungo la ne bolo an bɛ kan ka min fɔ réseau sanfɛ ka an mɔnɛ bɔ n'a y'an bila wari sara la an jɛna n'a ye nka a ka don a don sira fɛ o de tun kan ka kɛ maliyɛnw ka kuma ye
donc o yɛrɛ fɛ baasi tɛ ne yɛrɛ kɔni fɛ hali n'u y'a kɛ 400 ye. ok an bɛ taa Hayidara fanfɛla la Hayidara i hakili ye jumɛn ye baabu in kan nouvelle taxation in ka dɔ tigɛ ka bɔ jamanadenw ka nɛgɛjuru sira ci sɔngɔw la ka a bila jamana wagandi kɔnɔ o yɛrɛ fɛ fɛn ɲuman don wa nin y'a wagati ya bon fɛn ɲuman don komi tɔ fila minnu kɔnɔ n ye Ture ni Kulubalikɛ u kumana min kan mɔgɔ i tɛ se ka k'i yɛrɛ f'i ka sɔn i yɛrɛ f'i ka da i yɛrɛ la wa f'i ka i yɛrɛ de ka baara kɛ a yirala na a ye fɛn caman fɔ yan ko mɔgɔ fasɔn bɛɛ tun bɛ kɛnɛ in kan o ma to an sécurisera mais bi an dama de bɛ kɛnɛ kan an sera ka sécuriser donc n'an sɔnna an k'an yɛrɛ dɛmɛ n'an ko k'an tɛ to jɔnya la o tuma an ka kariya an ka sɔn an yɛrɛ ye o ye mun ye ni anw de b'a bɔ n'a bɛ k'an sago ye ala ta kɔfɛ ne hakili la o kan ka kɛ maliyɛn bɛɛ ka fɛn ye hali faransi bi hali faransi u ye dɔ tigɛ ka bɔ mɔgɔw kun ok mais jamanaden depuis 2018 jamanaden fan caman de bɛ k'a fɔ ko mun de la u ma dɔ bɔ u yɛrɛ fana ta la n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya ko don ko olu kan ka fɔlɔ u yɛrɛ la fɔlɔ ka sɔrɔ ka se jamanadenw ma aw ma fɛn bɔ aw ta la bɔn aw dun ko aw bɛ dɔ bɔ jamanadenw kunna est ce que e yɛrɛ ka ye la u tɛ ka bɛn jamanadenw kan kɔni bɛnkan tɛ ne hakili la a fɔra k'a bɛ tigɛ minnu fɛn minnu na o fɛn jamana ɲɛmɔgɔ jamana kɔmɔgɔ a bɛɛ lajɛlen b'o de utiliser kana ɲinɛ o kɔ mais est ce que olu ta tɛ d'u ma wa olu ta hali n'a nina a bɛ tigɛ ka bɔ a la parce que n'a y'a sɔrɔ 200 de dir'e ma 20 in bɛ tigɛ ka bɔ i ka 200 in na aw kana ɲinɛ o kɔ n bɛ se ka min fɔ nin ko in na komi n y'a f'i ye cogo min na an ye ACT de action citoyenne kuma fɔ cogo ale de man ɲɛ kosɛbɛ parce que bi Mali bɛ cogo min na tendance ko de don minnu tɛ fɛ a ka ɲɛ olu mɔgɔw bɛ yen olu b'a fɔ cogo wɛrɛ la aw tɛ se ka faamuya min na aw minnu ka faamuyali ma se hakɛ dɔ la n'u y'a fɔ n'o dun cayara jamana min kɔnɔ ni o mɔgɔ fasɔn kɔnna o kuma gɛlɛya bɛ na minnu fana b'a dɔn k'a fɔ ko a ka ɲi olu tɛ sɔsɔli kɛ o mais o de kama a ka di ne ye jamana in ɲɛmɔgɔw u ka to k'a ɲini communication ka kɔ baara ɲɛ an y'a fɛn caman ye jamana n'a développelen don diɲɛ kɔnɔ a communication de ka ɲi hali gɛrɛ min tun b'an fɛ yan n'i y'a kun ye datigi kan na communication de y'a kɛ coup d'état ka kan baara ye fɛnw ka kɛ u b'a fɔ de kɛnɛma nin de kɛra aw fɛ yen nin de b'aw fɛ aw fasow b'a la k'a kɛ taw la de nkalon de don min bɛ kɛ olu fɛ yen hali fa wulila hali an bɛ kurusi bɔ min ka Mali kɔnɔ yan i tɛ se k'a kɛ États-Unis n'i y'a kɛ u b'i minɛ ka t'i juger donc u tɛ se k'an ka jamana sago t'an bolo ka na ni diyagoya démocratie ye comme piétiner les présidents africains ka se k'olu sago sɔrɔ an ka jamanaw na donc ne b'a ɲini aw fɛ a ka tigɛ mais n'a tigɛra comme Ture y'a fɔ cogo min a bɛ kɛ min ye a ka ɲɛfɔ jamanadenw ye a donna da min fɛ à tout moment u ka se ka communiquer k'a fɔ nin wagati ni nin wagati kɔnɔna na ni kasa bɛ hakɛ de sɔrɔla a donna nin ni nin de da fɛ n'i y'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ye ni jamana ko b'i kɔnɔ ni jamana kanu b'i la e ɲɛ b'a la fana ni jamana jɔ tɛ kɔnɔdimi ye koyi ɲɛdimi de don aujourd'hui fɛn caman b'a la kɛ Mali na kunun mɔgɔ tun t'a dɔn k'a bɛ se ka kɛ dɛ donc n b'a ɲini an ka faamuyali kɛ an ka se k'a dilan an ni ɲɔgɔn cɛ mais an ka fɔ jugu fo fɔlikɛla jugu an ka olu bɔ fasodenw na ala na merci ok yani an ka na fɛn ye Kulibali ne bɛ ɲininkali ta ka ɲɛsin aw mɔgɔ fila ma Ture ani Hayidara minnu bɛ ka kuma bi kuma jɛna ye ko hakɛ dɔ tɛ kuma ye wa ɲininkali ye kelen ye filanan numéro 1 n'i ye opération kɛ n'a ye ka tigɛ kun siɲɛ 1 siɲɛ 2 siɲɛ 3 hakɛ kun tɛ se ka k'a la k'a fɔ n'i ye baara kɛ ni numéro ye n'a bɔra kun siɲɛ 1 siɲɛ 2 o tile 1 na o to a ka ban n'o wɛrɛ ta ka na o ye lamɛnbaa dɔ ka jɛkulu ye ko k'o kuma fɔ aw hakilina ye jumɛn de ye o kan nka minnu bɛ ka kuma ko hakɛ tɛ kuma dɔ ye n'a bɛ ɲa k'a bɛ tigɛ aw fila u ka hakɛ tɛ kuma dɔ ye wa. ne bɛ kuma o yɔrɔ la u ka hakɛ don n ma jɛna u ka hakɛ don olu bɛ ka buruja mɔgɔ dɔ fɛ minnu ye o u bɛ ka buruja mɔgɔ fɛ minnu b'a fɔ ko fasoden ɲuman tɛ. mon frère bɛɛ n'i ka faamuyali don olu y'a fɔ parce que u m'a faamu an ma jɛn n'a ye parce que olu m'a faamu minnu fana bɛ kɛ ka bɔ k'olu fana nɛni olu fana m'a faamu munna ninnu fana ma jɛn n'a ye olu fana b'o ɲini k'o faamuya donc nin n'a ka hakɛ nin fana na bɛɛ n'i ka tiɲɛ don est ce que kuma faamuya mais i ye ɲininkali de kɛ minnu ko ma jɛn n'a ye u n'u ka hakɛ don mais fo k'a ɲini k'a dɔn wari in
a bɔ kun ye min ye a bɛna kɛ min ye a bɛna taa sira min fɛ o de y'a to lamɛn n'a ma ɲɛfɔ ka ɲɛ k'a b'a daminɛ o de y'a to ne ko transition in an san naani kɔnɔ u nana waati min na waati min fɔ mɔgɔw ko résidence o y'a sɔrɔ bɛɛ bɛ fanga in nɔfɛ fɛn fɛn fɔra a bɛ se ka bɛn kulubaliw fɔ kuma kɔnɔ ni sanu y'a don ma jɛ a tɛ kɛ zira ye wa Mayiga sanu ye zira ye mɔgɔw b'a fɔ ni sanu y'a don ma jɛ k'a kɛra zira o tɛ tiɲɛ zira ye zira de zira tɛ se ka yɛlɛma kɛ sanu kuma n'a fɔ non kuma bamanankan min don bamanankan tilenin tɛ kuma a kɔrɔ de ko don quoi min ye o ale ye question de poser a ko minnu k'u ma jɛ n'a ye u ka hakɛ don a tɛ se k'u bɔ malidenya na o n'i tɛ fɛ k'a sara ne bolo c'est très simple i b'i ka téléphone faga ka i se bɔ k'a bila minnu tɛ se ka ɲɛ kɔ non u ka hakɛ ye weleli lamɛn sa u ka taa fɛn na weleli ye hakɛ de ye fɛn tɔgɔ bolo fɛn sa fɔlɔ an bɛ taa weleli kɛ fɛn ni mun na fixe mun na a ye hakili jigin sa u ka téléphone kabiriw ɲini ka taa appel kɛ lamɛn sa u ka hakɛ ye appel ye sisan mon frère u ka hakɛ dɔ k'a fɔ ma jɛna u ka hakɛ dɔ mɔgɔ si tɛ se k'u bali o la nka jamana kuturu o ka bon ni ale de ne ye d'accord ɲininkali filanan ni ye numéro 1 lamɛn sa e ka lamɛn bon en tout cas ne yɛrɛ ka téléphone bi ne yɛrɛ wari min caya ne yɛrɛ b'a da dɔn hali n'u y'a tigɛ siɲɛ 100 n'u k'a bɛn ne ma ok mais sisan ok an bɛ taa fɛn fanfɛla la Hayidara u ka hakɛ tɛ yan u ka hakɛ don u kan ka na ni maa wɛrɛ fɛ yan bon o ye olu fana ka faamuyalibaliya ye diɲɛ ye bɛɛ n'i ka dɔnta de don ani bɛɛ n'i ka yeta hakɛ de don ni e y'a fɔ siɲɛ 100 ne t'a f'i ɲɛna mais a bɛ se ka kɛ n b'i lafaamuya mais n kɔni bɛ min dɔn Mayiga hali n'i ye miliyari de don i ka jamana da fɛ nimisa ma kan ka k'a la n'i tɛ yen i den bɛ yen n'i den tɛ yen i mɔden bɛ yen n'o tɛ yen i fufafu bɛ yen foyi tɛ jamana ko bɔ diɲɛ ok an bɛna Adama Kulibali an bɛna e jɔ a ye yɔrɔ min fɔ n k'a jaabi numéro 1 tigɛ ko 4 n'i ye ta ko 10 kɛ tigɛ ko 10 de bɛ kɛ o ayiwa an bɛna Kulibali fan fɛ sa mais Kulibali est ce que n'u tun ye option dɔ dilan fɛn in na a bɛnna minnu ma olu ka sɔn a ma bɛn minnu ma olu ka ta o fana tun man ɲi kosɛbɛ ka tɛmɛ nin kan parce que nin na hali a ma diya minnu ye a bɛ tigɛ ka bɔ kunna en tout cas alors que dans un pays démocratique est ce que o kan ka kɛ wa ne bolo o kan ka kɛ n bɛ fɛ ka mun fɔ mɔgɔ si diɲɛ kɔnɔ i t'a mɛn ko mɔgɔ wɛrɛ y'a ka jamana jɔ ka d'a ma i t'a mɛn ko mɔgɔ si ye nin kɛ ka di ka tɛmɛ jamanadenw yɛrɛ kan i mana mɛn b'i ka wara minɛ an ye dɛmɛ ka wara faga o y'a ye a kɛlɛ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo Mali kɛlɛ in i mana mɛn kɛlɛ in an ka kɛlɛ in kɛ o y'a sɔrɔ Mali sɔrɔsiw yɛrɛ de b'a la ka kɛ u ka foli b'an yɔrɔ bi u b'a la ka kɛlɛ mun kɛ bi Mali kɔnɔna la kɛlɛ barikama don pour que Mali bɛ se ka a yɛrɛ sɔrɔ wa ɲɛdonna mun kun kɛlen don hali Mali la kɛrɛfɛ dugu ni yɔrɔ caman fɛ o ye o caman hali n'a ma dabila pepewu mais caman ba bɔra la don natɔla la caman bɛ bɔ a la maintenant nin taxi ko ninnu n y'a fɔ depuis kuma daminɛ fɔlɔ la k'a fɔ comme quoi kuma kɛcogo a fɔcogo a n'a kɛ don olu de man ɲɛ maintenant communication activité ou bien pré-taxation ani post-taxation olu bɛɛ bɛ se ka kɛ an bɛ fɛ ka nin baara in kɛ maintenant yan'a baara cɛ a professionnel m'a domaine na an b'o wele u bɛ kuma u fana b'a lase u ka jɛkuluw ma ka se jamanadenw ma o t'a bali k'a fɔ ko hali n'a fɔra ka jamana ɲɛmɔgɔ ka hakilina ye mun ye k'a fɔ k'u bɛ degun ta ka bɔ jamana kɔnɔdenw ma peut-être Touré comme ATT ka Touré kɛ ni ɲɔgɔn na a b'a la k'a ta ni dusu ye mais jamana tɛ mara ni arrogance ye jamana tɛ mara ni dusu ye jamana bɛ mara ni hakilina ani vision développement ye o de peut-être bi a digilen don mɔgɔ dɔ la k'a fɔ ko an tɛ fɛ a ka kɛ siɲɛ 2 an tɛ fɛ a ka kɛ siɲɛ 10 mais an bɛ fɛ jamana ka jɔ n'e ko k'e bɛ fɛ ka jamana jɔ e dun tɛ fɛ a ka bɔ e ka wari la Mayiga e bɛ fɛ a ka bɔ jɔn ka wari la sisan maintenant ne bolo hakili Kulibali hali n'a bɛ bɔ ko numéro 1 kɔnɔna n'a sɔrɔ i ye Orange Money ta n'a tigɛra siɲɛ 1 t'a sɔrɔ i y'a fɔ cogo min na mɔgɔ sɔrɔ tigɛ cogo kelen numéro 1 opération 2 tile kɔnɔ o bɛ se ka jɔ an tɛ Faransi an bɛ exemple de d'i ma
aujourd'hui France premier ministre Bayrou a ko jamana kɛlɛ minnu bɛ yen nɔ ou bien menace min b'a la ka ɲɛsin Europe ma ka se tubabu jamana ma ko français ye épargne min bila u ka compte kɔnɔ pour que k'u ka retraite financer ko jamana bɛna juru ta pour que ka se ka a fɔ k'u bɛ kɛlɛ financer maintenant o kɛlɛ financer la tuguni juru minnu taara épargneur bolo u bɛɛ bɛ se ka sa o fɛnɛ kɛlɛ fɛnɛ na tu vois ce que ça fait k'a fɔ k'i ka diɲɛnatigɛ kɛ ka wari mun sɔrɔ k'a bila ko n bɛna n ka retraite ni mɔdenw ni denw ka vie ko n bɛn'o assurer n'o ye mais jamana y'a fɔ ko jagoya n b'a juru ta i bolo jagoya i se t'a la n b'a juru ta mais tila n bɛna kɛ ka kɛlɛ de fɛnɛ kɛlɛ tɛ yen bi dɛ mais n bɛna kɛ ka kɛlɛ de financer pour que e bɛ sa kɛlɛ mun na. Maintenant, c'est pour dire que ala ye misali ta Burkina min kan ni an y'a ka fɔ Burkina kɔnɔ ka CNT kɔnɔna la Ibrahima y'a ta fɔ a ma ka dun kɔ a jɔn a ye mɔgɔ bɛ bɔ la pewu an bɛ an compare la bi e ka CNT mɔgɔ ko yan ko taama kelen ka di mɔgɔw la n ko bɛɛ de mɔgɔ futina de n'an ko da ɲɔgɔn ma ko bɛ tiɲɛ bon da to ne b'a la k'a fɔ n ko communication kɛcogo de man ɲi mɔgɔ bɛ kuma institution tɔw la k'a fɔ n bɛ fɛ taama tɛ bɔ a la dɔrɔmɛ tɛ bɔ a la o bɛɛ bɛ maliyɛn filɛ nin ye an tɛ jɔnmaya fɛ an tɛ arrogance fɛ ani fɛn caman jamana marali la maintenant jamana mɔgɔ minnu bɛ sanfɛ kuma bɛ se ka gɛlɛya i bolo mais n'i bɛ kuma don min na i bɛ i bila mɔgɔw ka gɛlɛya niveau la k'i bɛ kuma o fɛn na maintenant peut-être o don na mɔgɔ min b'a la ka kuma i b'a sɔrɔ dusubɔ komi Ture dusu bɔra cogoya min na bi o dusubɔ ɲɔgɔnnaw bɛ na o la mais jamana bɛ mara ni vision ye nous on a cette vision k'a fɔ ni ala y'a kɛ don o don ko PRVM sen donna fanga la on a une vision jamana bɛ mara cogoya min na on a une vision a se k'a fɔ tuguni hali don natɔla la dɔ bɛ fara taxe kan ka tɛmɛ mun tɛ nin ye maintenant mais jamana développeli mɔgɔ si t'a développer ni maliyɛn yɛrɛ tɛ wa taxe in sarali a bɛ don Mali développement kɔnɔna la wa u y'a fɔ cogoya min na n'o ye transition ɲɛmaaw ye ko n'an ye taxe in sara ko a bɛna kɛ ka bila fond dɔ de la Assimi yɛrɛ tellement a yɛrɛ ko non ko a wari b'a la ka tiɲɛ yɔrɔ dɔ la ko mais k'a bɛ taa présidence de la ale yɛrɛ ɲɛ b'a a ye ko a bɛ gérer k'a don an ka courant ko ani gɛlɛya min b'o la o bɛɛ a yɛrɛ dalen don a la k'a fɔ mɔgɔw b'a la ka wari ta yɔrɔ dɔ la sinon anw yɛrɛ bolo ni nin wari suguyaw bɛ na a b'a pour que ka président yɛrɛ kisi sini weleli ma yɔrɔ dɔ la a ka bila jamana ka kɛsuba kɔnɔ ministère dɔw bɛ yen olu b'a la ka nin baara kɛ olu ka a baara a wari ta ye k'a baara kɛ mais commission dɔ bɛ se ka sigi ale fɛ yen o commission bɛ ɲɛ da baara kɛta ani wari tacogo pour que ka kɔrɔ ye wari in bilali présidence la Assimi yɛrɛ ka yɔrɔ la e sigalen bɛ o yɔrɔ la dɔɔni c'est pas que ne sigalen don la ou bien n sigalen don o la mais a ka ɲi yɔrɔ mun na o ye a ka bila jamana ka kɛsu kɔnɔ a kana taa présidence la parce que risque bɛ yen risque ye don min ale ka baara ka ca mais mɔgɔ wɛrɛw de bɛna commission dɔ de bɛna fɔ ko a bɛna nin baara kɛ a bɛna nin baara kɛ mais n'a bɛ jamana ka kɛsu kɔnɔ ministère dɔ bɛ yen nɔ déjà comme ministère de l'énergie olu b'a la ka sababu ɲini solution ɲini an ka courant ko la maintenant olu bɛ solution minnu fɔ premier ministre ni ministre de l'énergie u ye solution camanba fɔ o solution camanba bɛɛ la u ye kuma caman fɔ peut-être Mali solution b'o dɔ la mais u bɛ se ka wari ta o kɔnɔ pour que ka se ka Mali baara kɛ o ni présidence mɔgɔ tɛ an bɛ jama hakili jigin aw bɛ ka radio jɛkafɔ lamɛn a bɛ laselikanw ma 100 aw bɛ a sanfɛ an ka émission min bɛ yen n'an k'a ma ko débat politique ka dimanche o dimanche k'a daminɛ 21h30 la ka taa se 23h10 ma an b'o de hukumu kɔnɔna na an ka bi mɔgɔ welelen maa saba don Adama Kulibali PRVM fasoko ka taa se Youssouf Traoré ma Front populaire des jeunes Front populaire des jeunes du Mali. Donc Youssouf Touré, voilà, Youssouf Touré, Kafara, Mohamed S. Haïdra, kan action citoyenne de tous, ça va devenir ambulance, si ça met douanga, Babou Flana, Konojuna. Amta Touré, Fanflala Touré, charte pour la paix et la réconciliation. Asiki ukme sena, baro, Chamankera, Allah Kaba, Allah ini Babu, Ulu Mau Fora, nga, Babu Tale, Sente Moro Nyekoro, Ulu ya Iraka Fokoka, référendum Koka, Udike, Yakila Jume, Okoka. Bon, ni dossier tali CNT la kata ka référendum ni CNT référendum demandé ne bolo CNT ka baraka nga ko de parce que pourquoi CNT bi fera des représenter on considère ba fo on tarom na fo bamananga na job na ba ko assemblée nationale parce que ni ay atara CNT la amata CNT la ko parce que
a ka d'an ye a ka taa CNT la sariya de b'a wajibi a ka taa CNT la ni CNT y'a demandé cogo min na c'est comme ni jamana fana de y'a demandé ten jamana tɛ se ka ban ko kun k'a fɔ ko référendum tɛ k'a la voilà parce que CNT bi Mali constitution de représenté ni référendum kɛra pour que se ka référendum in fana bɛn mana kɛ min ka o fana na pour que se k'o fana valider k'a fɔ ko ɔhɔ an jɛna n'a ye a tacogo ɲɛna o CNT kelen fana de b'o juger n t'a dɔn ni n ka kuma in kɛra a faamuna mais est ce que fɛn caman tun t'a kɔnɔ minnu kɛra k'a sɔrɔ o ma passer CNT ka niveau la o ye fɛn jumɛn par exemple fɛn caman recommandation caman tun tɛ yen minnu waleyaliw daminɛna ka ban a fɔra ko ka DDR kɛ tan ka mouvement armé minnu bɛ yen ka marifaw minɛ u la est ce que o baaraw ma daminɛ wa bon o baara daminɛna o tun y'a laɲini dɔ ye o tun ye laɲini dɔ ye diɲɛ baara si tɛ yen nɔ ko min bɛ taa k'a sɔrɔla a ma passer CNT la mais n bɛna fɛn dɔ de fɔ aw ɲɛna commission dɔ de fana sigilen bɛ min bɛ ka baara in kɛ baara in commission in yamaruyalen don CNT ni ministère de la réconciliation fɛ k'a fɔ a y'aw sigi aw ka nin baara kɛ donc n'a ma ye ko olu sigira o baara kama u mana bila fɛn o fɛn na olu kan k'u kɛ k'o s'a dan de la sinon a tɛ k'a fɔ ko a bɛ kɛ ka kɛ kunfɛ ko la ten ou bien sara ma kɛ nin na ou bien an ma non ok voilà CNT y'a yamaruya a ka taa référendum kɛ référendum ni fana dossier pour que se k'o fana préparer commission min sigilen bɛ o commission de fana bɛ ka baara k'o kan voilà. Ok, mais Touré, moi c'est gars min, moi c'est gars. Moi je vais donner l'explication. Amena. Mais Touré, moi yoro min fɔ mɛ kosɛbɛ yala dialogue intermalien ne fɛ malidenw yɛrɛ de kumakan dɔ kɛ badi. O tɛ wa mais CNT fana bɛ jɔn de kama o tɛ yen ka jamanadenw fana kelen ninnu de représenter yan o tuma yala majɛ dɔ de bɛ fɛn na wa ou bien fɛn yɔrɔ dɔ de bɛ yen min dafalen tɛ wa parce que n'i ma fili dialogue intermalien maa minnu kan ka kuma a ko kan o bɛ maliden bɛɛ représenter ka ban mais pourquoi ka tila ka taa n'a ye CNT kelen na fɔ k'a valider fana alors que jamanadenw yɛrɛ de ka bɛnkan don ou bien dɔw de tun da bɔra a la fan dɔ fɛ wa mɔgɔ si da ma bɔ a la malidenw de wulila ko Mali kura malidenw bɛ hakilina min fɔ a tɛ k'a fɔ ko bɛɛ ka hakilina ka ɲi mais bɛɛ ka hakilina de taara maintenant ka tila ka taa i sigi ka synthèse kɛ a bɛ passer CNT de fɛ min ka ɲi a la o bɛ taa min man ɲi a la o bɛ bɔ a la CNT bɛ sɔrɔ k'a valider. D'accord. Ayiwa an bɛ taa Kulibali fanfɛla la Adama Kulibali PRVM faso ko e hakilila ye jumɛn ye nin baabu kan ka taa ni charte pour la paix et la réconciliation CNT ko fɔ ka référendum kɛ yala gɛlɛya dɔ de bɛ yan. Merci beaucoup. Ne bɛ fɛ ka yɔrɔ dɔ clarifier n bɛ commission de rédaction de la charte et de la réconciliation n b'a président fo n'o ye l'ex-premier ministre Issoufou Maïga oui. CNT m'a fɔ ko ka taa n'a ye référendum na CNT y'a ka proposition de kɛ proposition ye jumɛn charte président ne bɛ salle kɔnɔ ne tun bɛ a don ka PRVM représenter maintenant président ye lettre ci parti bɛɛ ma ani mouvement politique bɛɛ ma a ye na a ka hakilina di an bɛ fɛ ka Mali jɔ an bɛ fɛ ka nin charte dilan an bɛ fɛ aw ka hakilina di don natɔla la Mali ka kan ka jɔ sira jɔsen mun fɛ aw yɛrɛ fana ye parti politique ni mouvement politique Mali tɛ se ka jɔ ni aw fana hakilina tɛ a ye n'an dɛmɛ président de la république président de la transition n'o ye son excellence le général Assimi Goïta ye a ye n'an dɛmɛ gɛlɛya min bɛ Mali kan an ka charte an ka sɛbɛn k'a di aw ma a parti politique an bɛɛ tun bɛ yen an ye kuma ta an y'a hakilina fɔ hali a don ni ne yɛrɛ hakilina la n ko charte in kɔnɔ foyi t'a kɔnɔ mun bɛ parti concerné parti politique concerné parce que ni fɛn b'a kɔnɔ o kan ka bɛn parti ka bɛnkan u ko k'u bɛna parti ka charte fana relecture kɛ u ko k'u bɛna financement tigɛ parti ye u ko ko u bɛ fɛ parti ka u ka can ko ka dɔ bɔ a la ne bolo kuma bɛ se ka munumunu o da mais k'a fɔ wagati o wagati a ye u wele ka na jamana kɔnɔdenw don mais a ye na an ma hakilina fɔ
mais hakilina yɛrɛ t'a kɔnɔ mun b'a aw yɛrɛ concerné n ko ye gɛlɛyaba ye mais a kan ka kɛ charte in kan ka kɛ bɛɛ hakilina kan ka don a kɔnɔ hali ni turulakaw hakilina kan ka don a kɔnɔ parce que Mali bɛɛ u fana ye an ka jɔn don mais u kan k'an dɛmɛ Mali jɔli fana na même si ni ATT tun bɛ fɛ k'an minɛ k'a d'u ma mais an kɔni b'a la k'an jɔyɔrɔ récupérer pour que ka turulakaw minɛ k'u fara an ka charte kɔnɔ k'a kɛ charte kɔnɔ k'u k'an ka jɔn ye Mali bɛ jɔ ten ni bɛɛ hakilina ye ne bolo charte in ko ɲuman don mais mɔgɔw ye laɲini fɛn fɛn kɛ laɲini légitime don DDR ko b'a la n'o ye k'a fɔ mouvement armé ye presse yɛrɛ y'u ka nisɔngoya jira kosɛbɛ syndicat y'u ta jira bɛɛ bɛ fɛ Mali ka jɔ ni hakilinata de ye mais parti politique fana hakilinata ye k'a fɔ u bɛna le charte min relecture kɛ a ka kɛ ni hakili ye n'a fɔra ko parti 300 ni kɔ bɛ Mali kɔnɔ caman bɛ yen nɔ u b'a la ka yala n'u ka parti ye u ka saki kɔnɔ maintenant hakilina kelen pe dɔrɔn n'a fɔra sisan nɔ dɔrɔn ko e bɛna parti dɔ créer k'i ka taa caution sara 20,000,000 wa tuguni k'e ka parti bureau exécutif bɛɛ k'i kana n'u bɛɛ ka numéro ye ko hali administration territoriale n'a yan'a ka récépissé d'i ma a k'u mɔgɔ 100 bɛɛ wele téléphone na k'a f'u ɲɛna nin bɛna ale ka parti créer i bɛ nin poste de la wa a ko bɛ dɔgɔya dɔɔni parce que caman ka parti b'a ka saki kɔnɔ 20,000,000 caution se t'o ye ou bien caman bɛ bureau exécutif la mais o bɛ mouvement wɛrɛ bureau exécutif la a na kɛ sababu ye mɔgɔ minnu bɛ mouvement minnu b'u yɛrɛ sɔrɔ parti 4 5 la o ko bɛ ban parce que dɔ b'a ta kɛ natako la ko ni parti ye fɛn kɛ maintenant n ko o ye layidu o ye exemple kelen parmi tant d'autres partout si ma ban k'a fɔ ko Mali ka assainir la scène politique la a ka assainir a daga di anw bɛɛ la a ka daga di politiciens bɛɛ la Kulubali i ye parti politique ɲɛmaa ye ni ko ɲɛmaa sabula i na ɲɛmaa so tɔgɔ la i ye ɲɛmaa ye sabula i bɛla ka na ɲɛmaa b'i kan ɲininkali n bɛ tɛnku e ale ni Ture la ɲininkali min bɛ yen parti politique a sigikun ye fanga ɲini de ye hali n'o y'a sɔrɔ bi e muɲunen bɛ kɛ ka sabali k'a fɔ ko i bɛ se ka waati wɛrɛ kɔnɔ caman yɛrɛ k'a fɔ ko référendum min laɲini tɛ foyi ye parti politique fana bɛ yen nɔ k'a kun tɛ foyi ye ka dɔ fara transition kuntala janya kan u y'u ka ɲininkali ka kuma fɔ de kelen fila i ye n fɔ parti politique 300 ni kɔ ni o dɔ kan ka bɔ a la bi e yɛrɛ bolo bi parti politique Mali mago bɛ parti politique hali 100 la bi an bɛ don min na ko bi yan n'a fɔ ko a dɔ bolo hakilina jumɛn kan nka bi minnu ko k'a laɲini kun tɛ dɔ ye ko a dɔ fara transition janya kan e bɛ se k'u dɛmɛ ɲɔgɔn o fana ye politiciens de ye se ka taa hali 500 la a bɛ dépend an hakilinata ani a bɛ dépend an bɛ fɛ Mali ka kan an sago ye cogoya mun na maintenant ne fɛ comme question na écoutez c'est une question vraiment min ma kan ka poser parti yɛrɛ quelque part non an b'a fɔ minnu ko ni référendum sabula gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ an ka parti bɔ a la élection tɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ ni bɛna kɛ référendum filanan de Mali kɔnɔ san siɲɛ 2 référendum filanan bɛna kɛ jamana kɔnɔ élection tɛ kɛ jamana kɔnɔ minnu ko k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ko a dɔ fara transition janya de kan e bɛ se ka mun de f'u ɲɛna mais c'est une proposition parmi tant d'autres CNT a ka proposition de kɛ CNT m'a fɔ k'a ka kɛ o CNT y'a ka Sassim accepte mais a y'a ka proposition de kɛ oui mais Sassim accepte tubabukan kɔnɔ n'a bɛ se ka janya Kulubali CNT kɔni janya référendum ye ka ban question min y'a tara min na CNT y'a jira k'a fɔ déjà an bɛ taa référendum na hakilina y'o dɔrɔn de fila to CNT non o bɛ kɛ référendum bɛ kɛ o Kulubali non CNT e kun bɛ salle kɔnɔ a bɛ kɛ o non mais CNT rencontre de kɛra comme tout le monde bɛɛ rencontré là mais Sassim Sassim même et accepté aussi qui t'a dit que c'est accepté il suffit à bien sûr il faut répondre ça parti politique minnu fana bɛ yen olu fana hakilina de e bɛ se k'u jaabi ni jumɛn de yanni an ka se kuma ka di le PRVM n'est pas contre k'a fɔ transition ka janya transition kana janya le PRVM n'est pas contre le PRVM an tɛ fanga nɔfɛ an ka mɔgɔ foyi tɛ non aw bɛ fanga nɔfɛ mais aw fanga nɔfɛ vous soutenez la transition mais sois patient je te réponds PRVM présente ministre ye PRVM mɔgɔ kelen tɛ yen nɔ mun ye ministre ye mais vous soutenez les actions de la transition mais jamana kɔnɔden pour que ka kɛ jamana kɔnɔden ɲuman ye et tu soutiens les actions de ton pays pour que Mali bɛ jɔ ni Mali jɔli
ni pervem ka nga barake pour que Mali be jo pervem bo barake pervem te ka fo ka be transition contre la ou bien ko il faut ya ka pouvoir là pour que ka transition soutenir pervem be non depuis coup d'état kera pervem la ka proposition que pour que transition be se ka nyana botu gamna maintenant mais pervem ma deli ka fo ko ka ale be a plaigner ki ba ye journal kono ki ba ye télé la ko ka fo ko parce que anga mogote président anga mogote gouvernement na anga mogote directeur national ko anto ante transition fait on be transition soutenir ni anga idée comme jabana kono dembe on be fait transition a réussi ne ko haklina yi o be demain mun fait on bu demain no demain ngai sans que ka gouvernement na sans que ka fa be gen fait on amta Aïdra fan fɛ mais yana nga bon temu kono ambe kuma di Touré ma baka ni yɔrɔ kuma kuncɛ kuma fara kan amta voilà Aïdra Touré bɛ jaabi ka kuma la o yɛrɛ Aïdra non an ka taa Touré fan fɛ Touré i hakili ye jumɛn ye babu kan il va répondre n'a bɛna kuma kuncɛ ni temu kɔnɔ ale b'a ta fɔ quoi voilà Aïdra i hakili ye jumɛn ye nin babu in kan ka taa ni charte pour la paix et la réconciliation CNT ko fɔ ka référendum kɛ a ko la ko proposition do i hakili ye jumɛn ye a ko la ne hakilina ye min ye ne tɛ fɛ référendum ka kɛ parce que o ye kasabi ko de ye tuguni min bɛna ni wari ɲini wɛrɛw ye or que an ye nin daminɛ don min hakili la a daminɛna depuis basew de la bɛɛ contactera ka yɛlɛ fo ka taa se niveau national ma bi donc légitimité tɛ se ka tɛmɛ o kan tuguni bɛnkanw de don ka na minnu tagara ka a baaraw kɛ e mɛgɛ tun b'a kɛnɛ kan e yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan fɛn fɛn bɛ yan bɛɛ tun bɛ yɔrɔ dɔ kɛnɛ kan donc k'a fɔ ko fɛn bɛɛ ko an ka na référendum na o ye kana don wari wɛrɛ ɲini wɛrɛw la ou bien ka taa wari don cogo wɛrɛw la tuguni or que an yɛrɛ ka légitimité bɛ yen parce que an sɔnna base kɔnɔna na k'an hakilina de di o de gafe farala ɲɔgɔn kan ka na fɔ niveau supérieur la donc bi ne bolo papier dɔ de don min kalan ka paraphé ni nin fɛngɛ in ye k'a jira k'a fɔ maliyɛnw ka bɛnkan de don ka bɔ localité bɛɛ la ka na donc a ma se an ka taa référendum wɛrɛ la ok voilà ok donc an bɛ taa Touré fanfɛla la Touré i bɛ se ka mun fɔ ka nin yɔrɔ datugu sisan ani ɲininkali min kɛra i bɛ se ka o évoquer a kɔnɔna na sisan référendum nin sen tɛ k'a fɔ k'a ka taa référendum na charte de y'a recommandé article 60 de la constitution est-ce qu'il y a faamuya diɲɛ fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ kɛ transition in kɔnɔ a ye jamanadenw hakilila ɲininkali kɛ parce que jamanadenw de wulila ka jɔ k'u mago bɛ Mali kura la donc n'a ma ɲɛ ko o jamanadenw de wulila ka jɔ an mago bɛ Mali kura la a ye segin a ka taa olu yɛrɛ ɲininka fɔlɔ n'olu bɛnna min kan a kana n'a ye an bɛ baara k'o kan mais o ma dɔw kun exclulen don ka bɔ a la wa mɔgɔ si ma exclu mais ni jamanadenw kumakan don min y'o encore non passer par le référendum non mon frère moi b'an ko charte de y'a demandé article 60 o de y'a demandé a ka kɛ le 22 juillet 2023 pour assurer l'accompagnement du peuple malien donc ne bolo complication wɛrɛ t'a la parce que pourquoi n'i y'a ye k'a fɔ k'a ye taa n'a ye référendum na a kuma sama yɔrɔ de cayara o sisan nin ma question dɔ posé yan na k'a fɔ ko référendum in kɛ kun ye dɔ ka fara transition kan dɔ ka min y'o i y'o de ɲininkali kɛ i y'o ɲininkali kɛ kuma de fɔra n ye n ka ɲininkali kɛ n y'a ɲininkali kɛ bɛɛ la kɛ ka taa dɔn normal voilà parce que les méga là c'est de bɛɛ la ko ka dɔ fara transition kan janya kan ne bolo ne ka hakilina na n'i ye fɛn fara moi je suis politicien hein, et puis je ne suis pas pour X ni Y. J'ai toujours dit dans mes propos. Mais a bɛ fanga Lamɛn bani. Front bɛ fanga. E ka nin lamɛn bani. Ayi front an k'o tile front bɛ fanga fan fɛ. Front bɛ fanga. Front bɛ fanga fan fɛ. Lamɛn sa Front soutient tout ce que le régime fait. Maïga. An k'o tile sa Touré. Non, le front ne soutient pas tout le régime. A bɛ fanga fan fɛ. Non, lamɛn sa. A bɛ fanga fan fɛ Maïga. Touré. Le front ne soutenir pas tous les idéaux dits. Non, voilà. Ni mi kai, mais non faut faire mais ni mi mai comme venu pour Koulibaly na sa Koulibaly fait non parce que ouais faut c'est vrai c'est sente vraiment an ça toi t'es sente qu'on vit mais là faut qu'on vous c'est OK là mais pas fait front populaire mais on a front populaire soutenir les actions de la transition écoutez-moi les gars front populaire bi transition la action nous soutenir le pays nous il fait la même pas la même ça il va arriver tania donc les gars tu as fly est-ce qu'il pas familier non quelle la question posée le temps oui bon maintenant front populaire bi transition soutenir
idéologie ɲuman kan ni min ma kɛ anw hakilina ye an bɛ bɔ an kan ka taa fɔ yɔrɔ min na an bɛ taa an den k'a fɔ ye lamɛnbaa ni o de ye dɛmɛ ye a dan t'a la dan t'a la o de ye jamana jɔ ye c'est comme t'a dɔn ni hakili b'a la Cheikh Modibo Jara delila k'a fɔ 2013 kɔnɔ a ko jamana joli dama ka kan jamanaden bɛɛ lajɛlen ma a ko i bɛ se ka jamana jɔ k'a sɔrɔ i ma don gouvernement kɔnɔ ça c'est très clair et net fo n'a sɔrɔla i ka jamana man di ye ne bɛ kɛ ka baara o baara kɛ bi jamana in kɔnɔ sara tɛ ne ye ne tɛ kalo sara ta o c'est vrai moi je suis politicien n'i ye se kɛnɛ ye bi élection ka kɛ mais ne b'a fɔ ko élection kana kɛ pourquoi n'i ko k'i bɛ élection organiser Mali kɔnɔ bi i bɛ walidenw di boucher la cogo di o m'a faamuya voilà très bien n bɛna ɲɛf'i ɲɛna i bɛna faamu parce que bi n'i y'a jateminɛ an ka sirakun na minnu bɛ kɛ ka da c'est vrai mais e ye référendum ko kuma fɔ min o tɛ élection lamɛn sa e ka lamɛn bani e ka lamɛn référendum ka ni élection ka tɛ kelen ye min ye mon frère n'i ko ka élection kɛ sisan tous les différents partis politiques a bɛɛ ka président bɛ wuli ka taa élection fɛ campagne préparée Soumaïla Cissé ka lamɛn sa Soumaïla Cissé ka k'a kɛra yan a taara ne yɛrɛ Touré ko min filɛ ne y'a fɔ n ko IBK est communiste ne delila k'o fɔ bon n'i bɛna n'o cas kelen bi ala k'an kisi ka n'a cɛ janya ni Kulubalikɛ min filɛ nin e ɲɛ t'a la nin t'ale sisan ka taa ni nin a furu ne fɛ nin ko tracteur pinɛ an ma min faamuya yan a fɔra ko sécurité bɛ jamana fɛ ko avancer la sécurité non o kuma min bɛ ka fɔ ay bɛna latɛmɛ de nɔgɔ dɔ b'o kuma la mon frère une minute i jɔ sa min fiyɛna une minute wallahi n b'a latɛmɛ wallahi billahi ami heure min ko sécurité ayi don dɔ tɛmɛna diɲɛ jamana sɔrɔsi bɛɛ tun bɛ e fɛ yan nɔ e ka kan kuturu tun bɛ ci ala barika la bi olu taar'u ka so an sera k'an jɔ an yɛrɛ bi ani kunun tɛ kelen mais foronto bɔrɔ mana kɔrɔ cogo cogo tisotali bɛ sɔrɔ a la maa kirikirani minnu bɛ sen fɛ olu de bɛ se ka wuli ka taa mɔnɛ don mɔgɔ la i sigilen ta n'a ye k'a fɔ ko o tigi ni mɔnɛ ka taa mais est-ce que élection kan ka jɔ lamɛn sa o kama wa a tɛ élection kɔnɔ dɛ kuma tɛmɛ sira fɛ mon frère ni ne don a bɛ jɔ n bɛ fɛ ka min fɔ Touré d'accord n bɛ fɛ ka min fɔ Touré an bɛ taa fɛn fɔ pour que ka nin thème datugu pour que ka nin yɔrɔ datugu n bɛ fɛ ka min fɔ Touré kuma kuncɛ kuma nin thème kan référendum in ani élection in a bɛɛ de ye kelen parce que référendum tɛ se ka kɛ ni intérieur mɔgɔw tɛ bouger de kan olu fana natɔ a problème kelen de bɛ poser donc min don a kɛra élection ye sa o a kɛra référendum ye sa o ni insécurité in bɛ poser donc le mieux c'est quoi légitimité b'u bolo ka ban parce que base contactera mɔgɔ mɔgɔ kan ka impliquer a ko la intérieur la ou extérieur la bɛɛ impliquera donc l'essentiel c'est que ka baara tɔ achever k'a kɛ document ye merci an bɛ jama hakili jigin aw bɛ ka arajo jɛkafɔ lamɛn nin wagati in na kɛmɛ buruburu 7 bɛ yan sanfɛ émission débat politique dimanche o dimanche 21h30 ka taa se 23h10 ma an ka mɔgɔ welelen maa saba don Adama Kulibali PRVM fasoko ka taa se Yusufu Touré ma Front populaire des jeunes du Mali ani Mohamed S Haïdara action citoyenne de tous donc an bɛ ka baabu ni olu de ye bi su in na sanga kundu kɔnɔ an bɛna nɛgɛjuru sira di aw ma a bɛ se ka weleli kɛ k'aw ka ɲininkali walima kuma dafataw fɔ sisan an b'an ka baabu laban ta sisan an y'a ye Guinée Bissau président Umaru Ambalo Sisoko ale kɔni ka mandat a bɛ komi a banna nka a ma fanga bila a ma kalafili fana a ma se ka o sigi sen kan o hukumu kɔnɔna na CEDEAO ka ciden sera u fɛ yen a kɔni ye CEDEAO ka cidenw gɛn an dun y'a ye don tɛmɛnenw na ayiwa ni maa kelen ne o ye Umaru Ambalo ye a ye fɛn bɛɛ nege bɔ Mali jamana in na ka tila k'a ye ale yɛrɛ bɛ ka CEDEAO gɛn nin cogo in na tan yala a fana ye tiɲɛ di AES jamanaw ma wa ou bien a ŋaniya ye jumɛn e yɛrɛ ka ye la Adama Kulibali en tout cas Ambalo nana Mali la yan a ko k'ale yɛrɛ ba ye maliyɛn ye k'ale bɛnna ye Mali et que a bɛna ko bɛɛ kɛ pour que ka Mali soutenir mais an y'a ye k'a fɔ gɛlɛya minnu bɛ Mali kan n'o u y'u ka sanction inhumaine ni CEDEAO y'a ta ka Mali jamana sɛgɛrɛ kalo 6 kɔnɔ maliyɛn denw sɛgɛnna maliyɛn denw ye gɛlɛya sɔrɔ o kɔnɔna la ale yɛrɛ tun ye o soutenir bagaba dɔ ye mais ala tɛ sunɔgɔ ala ye kelen bɛ yen maliyɛnw tun b'a ka u ka yɛrɛma hɔrɔnya u ka souveraineté u tun b'a k'o de ɲini
pas que k'a fɔ k'u bɛ don mɔgɔ wɛrɛ gasi la pas que k'u bɛ jamana wɛrɛ kɛlɛ mais k'a fɔ ko sayaba min b'a la ka kɛ n'o o ye sɔrɔdasi caman bɛ Mali dugukolo sanfɛ mais o ye attaque b'a la ka juguya mais hakilina t'a ye k'a fɔ kɛlɛ in ka ban o kɛlɛ ban hakilina ɲinini kɔnɔna la ni an ko o wagatiw de la gɛlɛya ni coup d'état nana k'a fɔ ko ka proposition kɛ mais ale ye sanction soutenir Mali kan ko fɔ ka élection organisée après 18 mois yɛrɛ banna bandaw talen u nana gɛlɛya wɛrɛw ni fɛnw kɛ mais k'a fɔ ko bi ko an balo kelen o tilara k'a fɔ a yɛrɛ ka kumakan ko awɔ CEDEAO ni u ni représentant mun taara ale ka jamana kɔnɔ k'ale yɛrɛ de ye olu gɛn ko parce que ko u nana ni hakilina min ye ko o hakilina ma ja olu tun ye communiqué kɛ ko mana ni hakilina foyi ye k'a fɔ ko u nana bɛn de sabati ale ani opposition ani parti politique ni ɲɔgɔn cɛ an minnu ye AES jamanaw ye an fana b'a fɔ n ko kɔrɔ n ko fanga de tɛ CEDEAO la parce que CEDEAO kun ko k'a ka sɔrɔdasiw dɔ bɛ yen k'u bɛna Niger kɛlɛ n'o ye o de ye an girin k'an fara ɲɔgɔn kan ka AES kɛlɛ an b'a fɔ ko halisa barika de bɛ AES jamanaw la o ye nisɔndiya ko ye k'a fɔ ko an ma sa fɔlɔ mais tiɲɛ dɔ bangana an yɛrɛ ɲɛna an bɛ Ala fo o la ka Mali halisa ka dugawu kɛ Mali ye an bɛ sira mun kan halisa Ala ka inspiration ɲɛnama di ɲɛmɔgɔw ani parti politique mɔgɔ min b'a la k'u dɛmɛ pour que u ka se ka. mais Kulubali est-ce que a jo tɛ kɔni a jo tɛ wa. an yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko CEDEAO Mali jamana ani Burkina anw bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko nafa tɛ CEDEAO la est-ce que a fana jo tɛ wa. bon a jo tɛ dɛ ale ko CEDEAO ye. Est-ce que CEDEAO a sa raison d'être même. Quant au Mali. Ale tɛ se k'o fɔ wa tuguni a y'a fɔ a ka jamana kɔnɔ yanni élection date ka fɔ a ko k'a muso ko k'a kana présenter wa k'ale b'a muso lamɛn wa k'ale tɛ kɛ candidat ye Guinée équatoriale kɔnɔ maintenant mun b'a bali k'a fɔ ko élection kun ye ale kun ka mandat bɛ ban le 25 février je pense mun b'a bali yan'o cɛ a ka élection organisée n'a b'a ka jamana lafiyali a n'a ka jamana gɛlɛya mun bɛ yen n'a b'o fɛ sinon George Weah ye a bɔra a ka jamana kunna ka élection kura ɲɛnama organiser ka tila sisan a filɛ damuze la carré kɔnɔ maintenant an bɛɛ ka laɲini ye k'a fɔ dirigeant fɛn fɛn bɛna Afrique kɔnɔna la mɔgɔ kelen tile tɛ diɲɛ ban mais mɔgɔ kelen tile fana t'i ka Mali jɔ i ka jamana jɔ maintenant. Kulubali ɲininkali kelen dɔrɔn ɲininkali kelen bi i y'a fɔ cogo min na AES kɔni CEDEAO fara ɲɔgɔn na fu sara ka ban pewu nka caman bɛ ka kɛ bi ka laɲini kɛ ko ka se ka segin n'a fɔra e ye politique mɔgɔ ye bi ko bi Mali ka segin CEDEAO kɔnɔ jaabi kunkurun kelen sabula Segu ka waati ka Segu ta tigɛ jaabi bɛ jumɛn ye. bon o yɔrɔ la kɔni ne kɔni hakilina ye k'a fɔ ko o ye ne hakilina personnel ye k'a fɔ ko Mali man ka sigi CEDEAO kɔnɔ parce que ne yɛrɛ y'a soutenir depuis des années n yɛrɛ ka page sanfɛ k'a fɔ k'a sɔrɔ hali ni coup d'état in tɛ fɔlɔ n'i y'a ye n ko CEDEAO b'a la ka Mali manamanako kɛ jamanaw la jamanaw bɛ se ka bɔ CEDEAO kɔnɔna la mɔgɔw b'a fɔ ko mun na jamana bɛɛ bɛ se ka balo jamanaw ka bon jamana i mana miiri économiquement togo togo k'a fɔ ko ni nin tɛ ko jamana bɛ sa jamana tɛ sa Brexit a fɔlɔ ye a exemple fɔlɔ frappant o ye Brexit ye a bɔra Europe mais a b'a la ka développer wa jamana wɛrɛ bɛ se ka bɔ Europe fana na. d'accord an bɛ taa Ture fanfɛla la Ture i hakili ye jumɛn ye nin baabu kan an balo ka CEDEAO chasser ka bɔ a fɛ yen yala e yɛrɛ fɛ CEDEAO ko bɛ fɛ ka nege bɔ ale yɛrɛ la ou bien jumɛn de don. bon min fɛn na jɛjugu laban ɲɔgɔn janfa de koyi sinon CEDEAO diɲɛ kuma jumɛn bɛ yen nɔ Amadu yɛrɛ ma min fɔ anw ma au début Amadu nana les Maliens je suis avec vous je vais vous soutenir ma mère est malienne critique karata manaka ka tila ka se ka da carré fara n'a ye a bɛ tan de ni nin kun ma kɛ o kɔrɔ ko bɛɛ kun ye nkalon ye. mais est ce que an kan ka jalakiya parce que an yɛrɛ ko kaba ko CEDEAO ma ɲi est ce que an ye min fɔ a ma bɔ Mali ka tiɲɛ kalama n'a bɛ fɛ ka fara an kan. est ce que o tɛ yan. non bon n bɛ kuma kelen fana f'i ɲɛna tukɔrɔmɔgɔ kana minɛ n'i bolo fila ye ni manɔgɔ tɛ filanan t'o la tukɔrɔmɔgɔ a bi mɔgɔ janfa a to mun ma est ce que kuma faamuya mɔgɔw ka hakɛ to kuma fɔcogo la quoi c'est à dire Anbalu a ka début kun ka ɲi envers le Mali et puis ni Anbalu kun ɲɛna a na an ka mɔgɔw kun bɛ se ka ɲuman caman kɛ ɲɔgɔn fɛ
u kun bɛ se ka mun fana ka caman to a ka bonya kama nka a y'a tiɲɛ n'ale wulila n ko ale Anbalo kelen de bɔra ka déclaration kɛ devant Macron k'a fɔ ko CEDEAO bɛna force attente dɔ labɛn pour que ka se ka to ka coup d'état déjouer jusqu'à ce que président dɔ bɔra k'a jaabi ko a kuma ka tɛ k'a fɔ Macron ɲɛna n'o Anbalo kelen wulila ka taa bi bon on sait pas a bɛ se ka kɛ piège fana de il faut qu'on fasse attention piège a bɛ se ka kɛ piège fana ye piège sugu jumɛn très bien parce que France bɛ se ka préparer k'a fɔ bon Anbalo il faut refuser on va tout faire pour te maintenir. Mais en attendant, on va envoyer la CEDEAO et tu vas les chasser. Au bébé, c'est qu'il y a là quoi. Tu sais que Dieu là-bas, une politique, c'est trop fort. Oh, maintenant, sur la réellement, à CEDEAO, c'est que date de l'année pour le temps, là, c'est Bambola. Ni mara ke chogo chogo ni nana I mara chogo Bambola, ami mara. Voilà. Mali Burkina, on fana la mono au position de comme. I mara ke ni ma jonjoy, ni nana, ambi mara, I mara chogo bisura. Voilà. Am ta Aïdara fanfɛ Aïdara I hakilila ye jumɛn ni babu kan Anbalo ka CEDEAO chasser ka bɔ a fɛ yen ka tila ka bɔ a ma dogo k'a fɔ publiquement e mun faamuya ko la. Bon ne bɛ min fɔ yan dɔrɔn ne b'a fɔ yan ko merci parce que a y'an ka tiɲɛ segin an ma. An y'a yir'u la k'a fɔ ko CEDEAO a tɛ olu kama. Bi an bɛ yɔrɔ min na o ye olu ka syndicat de min sigilen don ka se k'u maintenir président minnu bɛ se ka France ka affaire kɛ. K'u maintenir k'u souder sinon an ɲɛ b'a la k'a fɔ Alassane Ouattara b'a la ka communauté mandat kɛ pour que CEDEAO ma taa gɛn pour que CEDEAO ma fɔ a ye k'a k'a jɔ parce que bi France bɛ yen a bɛ CEDEAO président yɛrɛ de bila ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn gɛn ka bɔ pouvoir la minnu tɛ France ka affaire kɛ donc ni nin kɛra an b'a fɔ tare an b'a ɲini an ka AES a bɛ agrandi cogo min na de diɲɛ don o don a bɛ bonya cogo min na diɲɛ don o don tiɲɛ bɛ d'a ma cogo min na diɲɛ don o don an bɛ taa ɲɛ de sabatili ɲini donc nin kɔni u yɛrɛ de u malola de nin kɛra tan nɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'i tɛ France ka affaire kɛ u bɛ tila k'o CEDEAO mɔgɔ kelen u yɛrɛ danga de b'a la ka ɲɔgɔn dun bi CEDEAO kɔnɔna na donc kuma min bɛ ne bolo k'o fɔ. Ok d'accord donc wagati kɔni bɛ ka taga sisan an bɛna kɛnɛ di an ka nɛgɛjuru sira tigiw ma mɔgɔw bɛ se ka weleli kɛ ka don ɲininkali min bɛ min bolo ka kɛ min na wali kelen min bɛ fɛ ka kuma dafa ta fɔ a to ka nɛgɛjuru sira filɛ 20 24 76 29 20 24 99 24 donc o fila dɔ la kelen n'aw y'o ta an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ɲininkali min b'aw bolo a bɛ se k'o kɛ an ka mɔgɔ wele na 20 24 76 29 20 24 99 24 n'aw y'o ta an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan. Ok, ɲani dɔ ka don Kulubali kuranko lahalaya minisiri tun ye layidu ta mɔgɔw ye k'a fɔ ko 19 heures sur 24 heures e yɛrɛ ɲɛ bɛ ko in na cogo di yala est ce que u y'a min fɔ u bɛ k'a bonya wa ɲani dɔ ka don. Bon, o ye bɛɛ ka zone ye mais en tout cas moi je peux dire que ne kɔni bɛ yɔrɔ min na ça va. Satisfaction satisfaction est 100%. 19 heures, vous pouvez respecter. Mais alhamdoulilah. On va quartier mais ah bon, en gros. Voilà. En tout cas. Ok, Dobel. Allô? Oui, allô? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ito ni jamu gabomi? Allô? Allô? Oui, allô, Ito ni jamu gabomi? Bonsoir les amis. Oui, bonsoir, tout va bien. Vous nous appelez d'où? Allô? Les députés aujourd'hui. Allô? Mais je ne vous écoute pas. Hein. Allô? Ah, ok. Mais je suis en train de parler, mais vraiment le débat d'aujourd'hui c'est vraiment impeccable. C'est impeccable. C'est impeccable pour aider le pays. Ok. Mali deme quoi. Ne maraka de n'était pas mananga chama me quoi. Ok, en fait. Je suis né au Congo, grandi entre Congo et la France. Ok, maintenant vous nous écoutez d'où? C'est vraiment merveilleux. Ok. Le débat d'aujourd'hui c'est merveilleux. Ok, merci. Et bien quand vous les gabomi? Ah ok, il est parti, mais en bas donc à Tim Mali qu'on a. Ok, en bas faut que 20 24 76 29 20 24 99 24 ni ota. Amunyo soro jegafo soba qu'on a. Amta Touré fanfait Touré et il y avait pour encore la halala la chugo di 600. Donc ok. Allô? Ok, il est parti. Allez, tara 20 24 76 29. Allô? Allô? Oui, allô. Bonsoir. Oui, bonsoir. Vous allez bien? Basti alhamdulillah. Et bien donc radio kana. Bah, c'est ça. Alors radio kanji. Ito ni jamu ka bomi?
Bon, tɔgɔ ye Demba Samake. I bɛ k'an wele ka bɔ min? An wele ka bɔ Musala sapeur pompier la. Gana Musala sapeur pompier. Ok, i bɛ dɔ bɔ i ka radio in de kan na kosɛbɛ. N b'a faga yɛrɛ. Voilà, fa. Voilà. Donc ne bɛ ka wele ka bɔ Gana Musala sapeur pompier. Gana Musala, ok. I ka ɲininkali. Awɔ, i ka ɲininkali. Allô? Oui, an tulo b'i la. Donc, oui, j'allais bien, tulo b'i la. Awɔ, i ka ɲininkali. Ah bon, comme j'ai pris le débat au voile, parce que la radio d'Arène, Globe, Fena, Sedao, Mbalo, etc. Donc, faut qu'on Sedao critiquer. Parce que je sais, Mbado Sedao, après tout, organisation Yanamari, donc continue Mbakono et fin oreille. Sinon, CEDEAO, en tant que CEDEAO, organisation sous-régionale, je crois que c'est une très bonne chose. Ok. Donc, il y a un petit boulot. C'est une très très bonne chose. Maintenant, Mimba Kono ça, les chefs d'État qui constituent ça, en fait, pratiquement, peut-être qu'on connaît vraiment ça laisse à désirer. Ok. Mais, encore une fois de plus, ce sont les hommes qui ont créé cette organisation-là et ce sont les hommes aussi qui peuvent changer ça. Ok. Mais ni min dimina ni bora, finalement, madala ni alse a corriger. Ok. Ne bolo ambe to akono de ka. D'accord. An ka thème na kuma na taxation fene kan jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka min tigɛ ka bɔ Orange Money ni fɛnw na sisan an kuma n'o fene kan yakila jumɛn ye o la ɲininkali dɔ b'i bolo la. O kɔni ne ma deli ka kokolo ye k'o bɔ quoi. Ɲininkali dɔ b'i bolo kan wa o bɛ jaabi. On n'impose pas o. A man ka imposer an kunna jagoya mɔgɔ minnu b'a fɛ mun ta a bɛ tigɛ ka b'i kun. An bɛ gɛlɛya min na sisan bɛɛ b'o dɔn. N'a fɔra o bɛɛ kɔfɛ fana i ka komi fɛn na o b'o tigɛ ka b'i kun sans ton autorisation. Bon, là, je peux pas comprendre ça. Ok. Mɔgɔw y'u ta fɔ quoi. D'accord, an bɛ sira di mɔgɔ wɛrɛ ma. An bɛ fɛn caman kɛ ten, olu yɛrɛ ti maɲi jamana ma. Ok, ok. Ok, merci. Donc il fallait vraiment pas faire ça. Ok, jama ka ca an balimakɛ i bɛ hakɛ to an bɛ sira di mɔgɔ wɛrɛ ma. 20 24 76 29 an kumana thème saba kan nouvelle taxation wariw tigɛli ka bɔ crédit ni fɛnw na ka taa se charte pour la paix et la réconciliation ani an balo CEDEAO gɛnni min kan an kumana o fɛnɛ kan allo. Oui, allo. Oui, allo, bismillah, i tɔgɔ ni jamu ka bɔ min? Jakariya Tera ka bɔ Koɲumani. Jakariya Tera Koɲumani. Oui. Ok, i bismillah, ɲininkali jumɛn de b'i bolo? A ko ne b'a fɛ ka kuma tasi in yɔrɔ de kan quoi. Vas-y. Bon an ka mɔgɔ dɔ bɛ yen yɔrɔ min na an y'a ɲininka ko non ko n'a y'a sɔrɔ maa min tɛ jɛn n'a ye ko a bɛ se k'a ka pisi bɔ. Bon an bɛ yɔrɔ min na sisan fɛn bɛɛ bɛ taa ni appel de ye. Bon normalement o mun kan ka jamanadenw de hakilina ɲini fɔlɔ. Sanni o ka appliquer. Ok, a banna. Voilà, a banna. Ok. An bɛ kɛnɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma 20 24 99 24 20 24 76 29 radio jɛ ka fɔ débat politique. Allo. Allo, i tɔgɔ ni jamu ka bɔ min? Boubacar Jara. Boubacar Jara ka bɔ min? Dumanzana. I ka ɲininkali ye jumɛn ye? Bon, ne ka ɲininkali bɛ Touré de kan quoi. Touré bien, ale ye kuma min fɔ nin. N tɛ dutigi ka kuma yɛrɛ. Kuma jumɛn? Ko mɔgɔw b'u ka pisi bɔ ka fili n'a ma jigi. Bon sisan ale yɛrɛ munna ni jamana ka d'ale ye munna t'a ka sara bɛɛ ta k'a di jamana ma o de ye jamana a k'o kɛ. O de y'i ka ɲininkali ye wa? Awɔ, o jɔ ma tila ou bien ni jamana bɛ bɔ n'a fɔra ko ale k'a den dɔ kɛ saraka ye ale bɛ sɔn wa? Bon mɔgɔw bɛ burusi kɔnɔ u degunnen don k'u t'u ta yafa u t'u ta yafa a man ɲi jamana ma dɛ. Ɲɛmɔgɔ kuma t'a da dɛ a ka segin a kɔ dɛ. Sɔnna ne ye nin kɛ président n bɛ yɛlɛ a nɔfɛ kuluba walayi a kumakan maɲi a kumacogo maɲi. Ayiwa an b'i fo an bɛ kɛnɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma i bɛ to lamɛnni na a bɛ tila ka jaabi di i ma fo k'i nimisi wasa i ka ɲininkali la 20 24 76 29 20 24 99 24 radio jɛ ka fɔ débat politique. Allo. Allo. Oui, allo. Allo. Oui, allo, i tɔgɔ ni jamu ka bɔ min? Bonsoir. Bonsoir, i tɔgɔ ni jamu ka bɔ min? Ne tɔgɔ Aliou Konate. Ali ka bɔ min?
Dumansana et quand il on est à contribution. Vas-y. Par rapport à la transition là. Il est temps que les Maliens en gagnent Haklis quoi. Pour se ressaisir. Amour de connaissance quoi. Ça a créé un bien de 79 à 91. À créé un bien de 91. Au coup d'état perpétif à créé un bien. Nous me barrons nous échouons Jamana pour Banapou. Bon, Tiani Kela Kachani Numagelabi. En beau de connaître quoi. Donc il est temps, nous le Tiani qui au cours de ces quoi. Cours de temps. Vraiment de quand quoi. Ok. En train de bâtiment quoi. Merci. Vraiment, c'est très bien. Ok, à fond. Même la justice aujourd'hui a changé. Vraiment, il est temps que vraiment qu'on soutienne ces gens-là. À fond. Amesira dit Mororema. 20 24 76 29 20 24 99 24 Radio Djegafo débat politique. Allô? Oui, allô? Allô? Allô, il est radio Kana Kosebe. Allô? Igali Mainde, il est radio Kana Kosebe. Allô? Non, retour l'intérêt fait. Amesira dit Mororema, Jamakacha 20 24 76 29 20 24 99 24 Radio Djegafo. Allô? Allô? Oui, allô, Anshu Itoni Jamugabomi? Anshu? Mba. Retina. Basti alhamdulillah. Basti dola. Mba, basti na itoni Jamugabomi? Ka welele ka gabo Jalakoroji. Jalakoroji to Yakuba Jamu. La Jawara. Awa ika ningali jume. Bon, ni ngal continue fe muga ko ne bi fuka kuma wore kango. Angata. Akoko ni ambe wajim fe me tiara al ne horate blal ka so fatiya kon be. Al ne horate blal ka so. Fatiya be. Ebe fe ga mune foyi. Wala parce que amaga jamana tawre la je ko amanga baraka no parce que abe yoro jamana. Mais o jamana nyamako fana be ka baraka to ma nyabula u ka saraw be ka to ma nyabula ni gouvernement be ka baraka to mi. Mais tiara la mo ko abol ma digana de mais u yere ka la je ko. Ebe fe o ga munge. U yere ka la je tro jamana to nyamako be to mi na de u yere ko nyamako la je ka baraka ko ke to la bay. Aywa afamuna. So na fara ko jamana nyamako eti to sa eti ji sa eti na sa eti mo sa eti nga fratala. Abe jamana jole mena be ebe kla ka ni sara hakɛ ta ka kla ka dre mutantan bo fandan ko akuma ka tare. Aywa. Ok, à Famuna, 20 24 76 29 20 24 99 24 Radio Djegafo, débat politique. Allô? Allô? Mba, Nche, bismillah. Baïsi, alhamdulillah. Mba, itoni jamu kan wele gabomi? Hein? Fusen Doumbia kabomi? Kabomi Djegafo. Ok, ika ningali jume? Rachid nous on a mou de ko so ko bara wa. Na position na ko lon te sine. Woni position na. Ko lon te sine, ana ko so waru kun ka be do fo fo. Ne mani famu ya kanyere. No. So amu de la 100%. War fi mi ga te fo ya ru sira mi ngon fo depuis wa de mu ga sala wa. Depuis nous senti. Senti wa de mu ga sala ka sandri nu da marche la. Ka sandri fo ko ni fa tanere ko. Kaduga sala ka sandri da marche la. OK. Anga mo de ma tigi. D'accord, à famna. Bon conviction me ga te fo tien. D'accord. Maintenant il s'agit. Police nous là. Il y a un problème là depuis 96. Aussi ça. Bon, on a un grand Sahara qui a war bari. Donc depuis ça nous avons un phase de c'est ça fait. Il y a problème là non. OK. Donc maintenant il s'agit de mettre les centres amis marne sont créés. D'accord. Amou démarrer. OK. Merci. OK, merci bien. Monsieur Radi Mogorema 20 24 67 29 20 24 99 24 Radio Djegafo. Débat politique. Allô? Allô? Allô, il suis trop ni jamu gabomi? On te va boire kita, ça va faire beaucoup. Forma beaucoup. Oui. OK, il gagne ngali jume. Bon, ngali werati afla ni débat mina, c'est très important. OK. Ajara. Yaro tiga li mi fla ni nunte ko bay jabala kono quoi. Mi nga gele dro wari bi ta sira mi fe. Ku ji jala re kama ni wari mi na ko fa den kene quoi. Ni ye drobe muga mele mugola. Amena ni ti mugo toro me abena do dami fe. Ku ji ja o dai ne ke dai dami bi sira jira mugo abita ku be fe chogo mina. Ala o ne ka jira le suno ka fo ko ni ko e jamala ko lan ti ko bay quoi. D'accord. C'est malien métier muga sogoro ta sango no bi be 90 000 ma. Donc ni o jati bo
o mugan ni 30 n'i y'o jateminɛ ale ni mugan bɛ tɛmɛ a kun donc ne bolo ninnu tɛ koba ye jamana kɔnɔ. D'accord, an b'i fo kosɛbɛ. Voilà, merci. Amina 20 24 76 29 20 24 99 24 radio Jɛkafɔ allo. Oui, allo. Oui, i bisimila i tɔgɔ ni jamu ka bɔ min? Ali Danbele ka bɔ Kɔɲumani. Ali Danbele i ka ɲininkali ye jumɛn ye? Bon, ne ka ɲininkali ye Ture ka kuma in ye quoi. A ka kuma jumɛn? A kana fɔ ko ka pisi bɔ ka bin o ye kuma tiɲɛ de ye. A k'a fɔ hakilitogoyala mɔgɔw b'a faamu cogo min na quoi. Mɔgɔ bɔ in a ma diga n'a mɛ ale ka kuma fɔcogo a ma ɲɛ dɔɔnin. A ko a ka yafa ma ne ta kun ye o de. D'accord, a faamuna. Ok. Je pense que an bɛna mɔgɔ allo dɔ bɛ yen allo. Allo. Ok allo. Allo. Oui allo an su i tɔgɔ ni jamu ka bɔ min? Tɔgɔ ni jamu Modibo Keyita. Ka bɔ min? Ka bɔ Dawudabugu. Dawudabugu Modibo i bisimila. Mo ko ka fɛngɛ tigɛ quoi ale mɔmuso y'a ka. An ti k'i ka kuma faamuya kuma ka ɲɛ. Ayiwa kamalen Modibo taara ok an bɛna mɔgɔ laban ta ka sɔrɔ ka don an ka ɲininkaliw jaabi kɔnɔ 20 24 76 29 allo. Allo. Oui allo. Salaamaaleykum. Waaleykum salam i tɔgɔ ni jamu ka bɔ min? Ani cɛ. Nba. Nba. I tɔgɔ ni jamu ka bɔ min? Bon ne tɔgɔ ye Yakuba Sangare n bɛ ka weleli kɛ ka bɔ Dawudabugu. Dawudabugu ok i ka ɲininkali ye jumɛn ye? Bon débat tagacogo ka ɲi kojugu. Mais chose comment dirais je voulais un peu réagir à propos de choses comment dirais je prélèvement min bɛ ka kɛ sisan quoi. Oui. Bon enfin ne kɔni b'a ɲini maliyɛnw fɛ dɔrɔn an kɛ a ta ni hakili ye. Parce que n'i y'a jateminɛ dɔrɔn n'i ye crédit ta Orange la. Enfin depuis e bɛ crédit ta yɔrɔ min na Orange mɔgɔw bɛ délai le d'i ma de. I ka crédit n'i m'a utiliser o délai kɔnɔ u b'a tigɛ ka bɔ yen. A kɛra crédit montant o montant ye. Pour que i ka crédit ka to i kun il va falloir que e ka dɔ fara a kan de. Donc d'autant plus que u b'o tigɛ an b'o kun répondeur bɛ tigɛ an kun an b'o fana kun. Ne hakili la kɔni ni nin fɔra k'a tigɛ ka faso baara mɔgɔw ka ye ni hakili ye dɔrɔn. D'accord an b'i fo donc an bɛ nɛgɛjuru sira ko jɔ nin yɔrɔ la minnu ma se k'an sɔrɔ an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ waati cogo kama Mayiga an bɛ t'i fan fɛ. Ayiwa Segu maaw ye weleli kɛ bi nka n ka plateau in kan weleli kɛra ɲininkali fanba saba taara ka ɲɛsin Ture ma a ɲininkali saba ma jan ɲɔgɔn na nka an bɛ taa n'a ye kile kelen i ka jaabiw di saga kunkurunin kɔnɔ sabula waati ka jan ɲininkali tɔw bɛ yen tɔw fana b'o jaabi mun ye k'a fɔ Jakarija Tera ale y'a yira k'a fɔ ko jamanadenw hakilina ɲininkali kan ka kɛ k'o ma kɛ ko de kan ka kɛ fɔlɔ ka maliyɛnw denw ɲininka wari min tigɛ ka bɔ u kun ko de kan ka kɛ fɔlɔ i bɛ se a jaabi ni jumɛn o la yanni an ka taa tɔɔrɔ la. Ok o kuma o yɔrɔ min filɛ nin ye tiɲɛ don nka bamananw ka kuma don ko kɔngɔtɔ n'i ye dumuni sigi a kɔrɔ i tɛgɛ k'a dun o de b'ale nisɔndiya o de b'ale lafiya an bɛ waati min na i ko bi jamana kun degunnen dɔ ka se niveau dɔ la ɲɛfɔliba kun tɛ se ka kɛ jamana yɛrɛ bɛ se ka kisi cogo di jamana bɛ se ka bɔ cogo di teliya la o bɛ an bɛɛ de concerné sinon ne tɛ kalo saratala ye moi je ne suis pas fonctionnaire mais a bɛ maliyɛnden bɛɛ concerné k'a fɔ ni ye fɛn ye fɛn min ka kalan an k'an teliya joona an k'a baara kɛ o de nana ni nin ye wa o de nana ni communication bɔbaliya ye k'a di ka waati kɛ. Mɔgɔ ka jɛra weleli kɛ a y'a yira k'a fɔ ko ne ma ɲɛ k'i bɛ ka nin kuma ninnu fɔ k'i ka sara k'i ka ta k'a di jamana marabaaw ma u k'a bila jamana kɔkaden kɔnɔ ka se ka jamana bara i ka kalo sara n'i ye baara kɛ min bɛ ta ka d'i ma ko komi e de bɛ se ka ko caman fɔ i bɛ se ka ko caman kɛ i ka sara k'i ka ta k'a di jamana marabaaw ma o bɛna o sabanan ye bon sisan a bɛna min fɔ Jarakɛ ye Jarakɛ ne tɛ kalo sara t'a la ye ne tɛ fonctionnaire ye ne ye sɛnɛkɛladen de ye Jabali i y'a faamuya bon an tɛna don détail ba kɔnɔ mais comme n'a fɔ a ko ko n ka kuma fɔcogo o tɛ dɔwɛrɛ ye ni min ma sɔn k'i ka pisi bɔ k'a bila min tɛ kelen o jaabi na ni ko de k'i ka sara o tigi tɛ ka sara ok mais ne t'i sara tala ye nka ne bi droit min sara jamana kɔnɔ san kɔnɔ moi j'ai 300 hectares hectare kelen a redevance o 12,000
ani kɛmɛ damadɔni a ti 13 bɔ office du Niger la o hectare kɛmɛ o ta dɔrɔn ko qualité ne b'o sara état ye san o san kelen magasin min bɛ n bolo yen n bɛ vignette ta a la san o san a tɛ discuter est-ce que y'a faamuya bon olu ye ko wɛrɛ ye quoi mais jamanajɔ la bɛɛ n'i se ko dɔn hali ale yɛrɛ min filɛ k'a fɔ ale yɛrɛ bɛ kɛ ka fɛn dɔ kɛ jamana a tɛ fɛn min kalama. D'accord, Ali Damele weleli kɛ ale y'a yira k'a fɔ ko n'a fɔra k'i den dɔ saraka bi jamana kun kɔrɔ k'i b'o kɛ wa kelen fila k'i ko mɔgɔw ka pisiw bɔ k'o bila k'o tɛ jamana maraba o tɛ maa jɔlenba ka kuma ye ɲininkali ka kuma don ko n'a fɔra k'i den dɔ saraka bi o tɛmɛnen kɔfɛ k'i b'a fɔ ko mɔgɔw ka pisi bɔ k'a bila k'o tɛ kuma ye k'i ka kuma fɔ ka tile k'i ka tigi jaabi ni kuma i b'a jaabi ni jumɛn k'a tɔgɔ Ali Damele bon Ali Damele ni ne ko ne bɛ n den di ka kɛ saraka ye nin tɛ ne ta ye nin ye Ala de ta ye nka ne yɛrɛ yɛrɛbakun ne bɛ se ka nin di jamana ma a k'a faamuya k'a fɔ ko ne yɛrɛ yɛrɛbakun ne yɛrɛ bɛ se ka nin di wa ne nin dilen don jamana ma sabu n bɛ kɛ ka min kɛ bi jamana ye Ala de b'a dɔn donc ne yɛrɛ nin dilen don jamana ma hali ni jamana ye an bɛ waati min na ko bi jamana ye a hɛrɛ sɔrɔli n'a basigili ni jamanadenw ka wasa ni lafiya n'a bɛ bɛn ne joli bɔli ma yanni n ka so cɛ Ala ka bɔ n bɛnnen don o kan mais fɛn min ye n den ye o ye kiiti wɛrɛ ye. D'accord, c'est ko tɛmɛnen kɔfɛ filanan weleli kɛ filanan min k'i ka pisi ka mɔgɔw ka pisi bɔ o de tɛ question o de ye question laban ye o de ye mɔgɔ caman hakilina ye k'i kuma tilen ka fɔ. D'accord a tɔgɔ a bɛ mɔgɔ kelen maa caman y'a fɔ ale kelen tɛ maa caman y'o fɔ. bon maintenant n bɛna min fɔ o yɔrɔ la komi n'a fɔ an y'an to kuma kɔnɔ yan i ye ɲininkali kɛ c'est à dire k'a fɔ ko n y'a fɔ juguya la ou bien n y'a fɔ ni orgueil ou bien n y'a fɔ ni dimi wɛrɛ ye o tɛ nka n'a y'u tɔɔrɔ u ka yafa ma fɔ cogo la non kɛlɛ ko tɛ jamana ko de don fɔ cogo de don parce que maa bɛ se ka maa nini k'a sɔrɔ i m'a fɔ a fɔ ɲɛ kan a ɲɛjɛ kan par exemple ne taara Mayiga fɛ yen nɔ bi ka taa Mayiga den sigilen sɔrɔ ne k'a fɔ Mayiga ɲɛna i fa bɛ a den ɲɛna i fa bɛ yan yɔrɔ ma kuma jugu fɔ nka ni ne ko a ma mɔgɔ ka hakɛ to lamɛnnikɛlaw ka hakɛ to karisa i ba cɛ bɛ yan kuma fɔ cogo a y'a tiɲɛ o bon alors que kumakan kelen pewu a bɛ maa saba nisɔndiya ne ka den sigilen a cɛ nin den n'a fa bɔ mɛ dɛ den bɛ nisɔndiya ba bɛ se wa fa yɛrɛ bɛ nisɔndiya est ce que kuma faamuya donc maintenant jɔ kuma in ma jaabi fɔlɔ o. I ko mɔgɔ minnu bɔra ka condamner ko u ka droit don wa u ka droit tɛ n k'i ma n k'u ka droit don minnu k'an b'a bɛn u ma u ka droit de don bon maintenant n'an k'an bɛ taa ni jamana ko o sira fɛ minnu jɛra n'a ye a bɛ kɛ ka don jamana wagande kɔnɔ ka baara min kɛ o baara fana bɛ kɛ ka waleya olu fana ka wuli k'a fɔ anw ye wari min bɔ n'a baara bɛ kɛ ka waleya karisalakaw minnu ko k'olu ti jɛna an fana ti jɛna ye o fana ka bénéficier a la mankan ma na. Segu ka mun fara nin kan dɔrɔn i bɛ se ka ɲininkali min jaabi i bɛ se ka mun tɛnku Kulubali ni. awɔ an bɛ tila ka na Ture an bɛ segin ka ne fa kuma kuncɛ kuma la ni min b'i bolo i bɛ se k'o bɛɛ fara kan sisan an bɛ taa Hayidara fan fɛ Hayidara ɲininkali ninnu kan i bɛ se ka mun fɔ hali n'a sɔrɔ a ma dɛsɛ la une minute voilà. Sabula fo tɔw b'u ka saraw la o dɔ ye mun ye Yakuba Jawara ye ale y'o ɲininkali kɛ mun kɔni ye Denba Samake o fana ye weleli kɛ ani ka bɔ Faransi o fana ye weleli kɛ ani mun ye k'a fɔ Modibo Keyita ale ka kuma faamu nka Yakuba Sangare fana y'o kuma kelen fɔ. D'accord ne bɛ yafa ɲini fɔlɔ an ka lamɛnbagaw bɛɛ fɛ an ye erreur min kɛ Ture a tɛ komi a y'a fɔ ni kojugu de ye mais adamaden souvent n'i bɛ ko dɔ kɔnɔna na i ni dusu bɛ se ka na kɛcogo dɔ la donc o yafa ɲini an bɛɛ lajɛlen de y'a yafa ɲini an mɔgɔ saba min y'aw ka invité bi min ko an kana jamana comparer jamana n'a b'i ɲɛ i b'a ɲini k'i comparer a la de pour que i bɛ k'a ɲɔgɔn ye ou bien i bɛ tɛmɛ a la a f'a ɲɛna ko o ye diyagoya de ye n'i tɛ keleya i tɛ avancer n m'a fɔ hasiriya kɛlɛ dɛ mais karisa ɲɛna fo n fana ka ɲɛ non o kɛ a f'a ɲɛna ko o comparaison ko o bɛ tɛmɛ mais min ye k'a fɔ ko ka dɔ bɔ terrain de vie la bɛɛ lajɛlen maliyɛn bɛɛ da bɛɛlen don o la bi. Jamana ɲɛmɔgɔw u ka musakaw u ka jateminɛ k'a ni population b'a la k'a fɔ n'a sɔrɔ a bɛ ten de u fana k'a lajɛ a kan ka kɛ
n'a ti ten fana u ka bɔ ka laseli kɛ mɔgɔw ye o de kama n ko i ma n ko communication o de b'a dilan o de b'a tiɲɛ n'a b'a la k'a fɔ n'aw b'a la ka aw ka silence garder a bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna ko tiɲɛ don hali tiɲɛ tɛ. Ok, merci. An bɛ taa Kulibali fan fɛ, Adama Kulibali, i bɛ se ka mun fɔ ɲininkali ninnu kan miniti kelen kɔnɔ. Bon, ne bolo kuma fɔcogo ani a kɛcogo o de b'a tiɲɛ. N y'a fɔ kuma kɔnɔna la n ko Tureke b'a la k'a ta ni kuma min ye mais dusubɔ ko tɛ, jamana tɛ jɔ ni dusubɔ ye. Jamana kuma kɔnɔna la mɔgɔ bɛ se ka i fili ka fɛn fɔ mais n'i ka vision de don. Nous on a une vision, le PRVM a une vision pour que Mali bɛ jɔ cogoya min na, jamana bɛ se ka basigi cogoya min na, PRVM bɛ o kɔnɔna la pour que ka jamana marabaa minnu bɛ yen bi k'u dɛmɛ ni hakilina ye, k'u dɛmɛ ni kɛwale ye, pour que jamana bɛ se ka basigi cogoya min na, pour que Mali bɛ basigi, Maliyɛnw bɛɛ bɛ se ka lafiya. Taxi ko ninnu a n'a a kuma fɔcogo a n'a kɛ wagati n y'o fana fɔ n ko communication baliya don maintenant ni communication kun a ɲana o kɔnɔna la je crois que hali gouvernement yɛrɛ ye séminaire dɔ kɛ semaine kɔnɔna la pour que ka se k'a fɔ k'a bɛ communication institutionnelle k'a bɛ dɔ fara kan parce que u yɛrɛ hakilina la a kan ka améliorer an ye o de fana fɔ o kɔnɔna la tuguni an y'a fɔ n ko k'a fɔ ko association des consommateurs ne yɛrɛ ni caman ye débat kɛ télé o ni radio la mais an y'o kelen de fɔ bon n'a sɔrɔ kun wulila a wagati yan'a ka kɛ k'a kuma fɔ même si ni mɔgɔ b'a la k'u décrier bi mais bi mɔgɔ si tɛ se k'u Mali consommateurs représenter n'olu tɛ parce que e ye consommateur ne ye consommateur ye mais olu de wulila k'a fɔ k'u fana ye association ye maintenant ni mɔgɔ ma content ou bien ni dimina o la i bɛ se k'a fɔ k'i bɛ taa créer ou bien i bɛ taa a lajɛ gɛlɛya min b'u fɛ yen an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'o gɛlɛya k'o hakilina fɔ Mali bɛ jɔ ni hakilina de ye Mali tɛ jɔ ni kɛlɛ ye mais an kɔni hakilina na n ko nin kɔnɔna la an sigikun ye yan ka se ka an hakilina fitinin de di jamana jɔliko la à travers la radio Jɛgafɔ an bɛ foli sisan a bɛ kɛ ka ne ka kuma in ta ka taa n'a yɔrɔ min na ne ye kuma in fɔ yan nɔ j'ai rectifié n y'a fɔ cogoya min na n y'a fɔ kun min kama n donna détail bɛɛ la k'a bɛɛ fɔ ko kuma in nana jaabi dɔ de sen fɛ n y'a fɔ tan wa n m'a fɔ tan n ko kuma in nana jaabi de sen fɛ n ko ani n y'a fɔ ni dimi ye ou bien ni ŋaniya wɛrɛ n ko o tɛ o tɛ o an y'a faamu mais ne aw bɛ kɛ ka essayer ka kuma ta ka ne adressé la Maïga de la ne a daba kama k'a fɔ non ne ko mɔgɔ minnu bɛ kɛ ka contribuer minnu ko k'u ti diɲɛ minnu contribuera olu fana k'a fɔ ko bon n'an ka fɛn donna Dawuda fɛ minnu ko k'u ti jɛ o fana u ti bénéficier a la kɛlɛ nana bɔ a kɛlɛ ma non il faut qu'on soit très clair i m'a faamuya mais n'u k'u ti jɛ u ka hakɛ dɔ mais a t'u bali u ka téléphone utiliser u bɛ se k'u ka téléphone utiliser o mais nin ye kuma min fɔ parce que par exemple ne y'a ye réseau kan dɔ bɛ kɛ ka dangani de kɛ danga dun n'i y'a kɛ a bɛ tila saba de n'i ye danga kɛ dɔrɔn a bɛ tila saba de e min b'a fɔ e bɛ dɔ sɔrɔ i b'a fɔ yɔrɔ min na o yɔrɔ bɛ dɔ sɔrɔ a la i b'a fɔ minnu fana ma olu fana bɛ dɔ sɔrɔ a la mais ne bolo danga ti jamana jɔ quoi danga ti jamana jɔ i mana tɔɔrɔ cogo o cogo hali i yɛrɛ woloden i mana tɔɔrɔ kɔrɔ cogo o cogo ba dɔw bɛ yen nɔ kala ta ka sɛbɛn ɲama de don quoi voilà donc il faut que maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ tile min na i ko bi jamana in joli de kelen bɛ maliyɛnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma wajibi ye dugu dɔw bɛ yen nɔ olu kɛlen bɛ k'u jɔ u yɛrɛ ye u yɛrɛ ka sécurité jamana ko tɛ yan jamana ko de don donc maliyɛn bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko jamana in parce que jamana mana kɛ cogo o cogo dɔ bɛ yen nɔ a bɛ ko hakilina dɔ bɛ yen a tɛ ko hakilina hali ala kira a bɛ ci waati min na dɔw ko ko ciden tɛ wa hali sini dɔw ma d'a la donc bɛɛ tɛ se ka damakɛɲɛ ka don kulu kelen kɔnɔ o yɛrɛ man ɲi jamana fana kɔnɔ nka minnu murutilen don olu ka lafaamuya voilà c'est compris sisan an bɛ taa an ɲana an ka bɔ i fan fɛ Touré courant ko lahalaya la ministre tun y'a fɔ ko sur 24 heures k'u bɛna 19 heures ta an ye question posé Kulibali kunna ka ban e hakili ye jumɛn ye a ko k'a yɛrɛ fɛ a bɛ ka k'a kɛcogo la ne yɛrɛ kɔni bolo ne bɛ yɔrɔ min na alhamdulilayi ne kan k'a sɔrɔ o fɔ cogo parce que hali ni panne technique na n'a tigɛra 10 minutes 15 minutes a bɛ na donc ne tɛ se k'a fɔ n ko ne ka yɔrɔ la vraiment ko ma ɲi ka ɲi 19 heures min fɔra
ay ma don do kɛra la yɛrɛ a yɛlɛla fo 20h ne fi mais don do kɛra la a jiginna kana 18h la olu ti bana quoi yɛlɛ ka jigin olu ti bana quoi mais an ka laɲini tɛ nin ye an ka laɲini de min ala ka solution de d'a ma an ka bɔ nin kɔnɔ quoi so ne y'a fɔ n ka kuma in kɔnɔ yan ne y'a fɔ n ka kuma cɛ i jɔ n ka kuma fɔ ne y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ yan n ko anw ye jabalikaw ye kuran t'anw fɛ mais i bɛ sigi min na kɔrɔ b'a mɔyɔrɔ fara de da n'i bɛ sigi min na fɛn b'o sigi la mɔgɔw lafiya i b'olu fana dɛmɛ o kungo de la sinon n'anw taara jabali n'a ka d'a ye tasuma ka wuli santarali la an ka pu tɛrɛ ta ah ko t'a la sabu n'a kɛra wulu ka mun b'a la a soma tɛ ko a bɛ taa cogo tɛ waati sera kuma kuncɛ kuma la a bɛ na Aïdara i hakili ye jumɛn ye kuran ko kan e yɛrɛ ka ye la 19h sur 24h a ko bɛ cogo di 19h in hali n'a sɔrɔ a ma dafa caman kɛra a la mais a tɛ ɲɛ an fana ka sɔn ni contribution in ye parce que n'i y'a ye hali 19h in an b'a la bi mɔgɔw b'a la ka wari ta a bɛ sɔrɔ min b'a la ka jigin wagande kɔnɔ o b'a la ka kɛ kɛcogo la mais min ye wari yɔrɔ ye welewele dɔ kɔni tun bɛ ne fɛ k'a fɔ Asimi ye o ye wari bɛ mara yɔrɔ min a kana kɛ Asimi fɛ yen ni e de ye kɔlɔsilikɛla ye a n'a bɛ yɛrɛ bolo n'a a tiɲɛ ka côté la ɲɛ tɛ fɔ a la dɛ donc ne bɛ fɛ a ka kɔlɔsi yɔrɔ la là où il a un droit de regard wagati kɔni a sera ka ban mais yanni an ka bɔ waati sera ka ban Kulubali i ka kuma kuncɛ kuma i bɛ se ka mun de fɔ pour que an bɛ se ka an kɔ don ɲɔgɔn na n b'aw fo k'an ko débatteur Touré ni Aïdara kɛ k'aw bɛɛ fo ka technicien k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a fɔ nin ye jamanajɔ dɔ de ye fɛnɛ k'a fɔ ko an bɛ se ka wele bi ka na arajo so kɔnɔ ka an hakilina di Mali jɔliko la parce que Mali ka lafiya o bɛɛ ye an bɛɛ ka laɲini n'i y'a ye an sigilen don hali auditeur minnu sigilen don k'a labɛn bi o ye k'a fɔ u fɛnɛ dusukun kama u dusukun kari-karilen don Mali jɔliko la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'an ka président fo n'o ye Mamadu Umaru Sidibe ani a ka vice président n'o ye Kalifa Danbele u ka danaya la k'a fɔ olu fɛnɛ dalen don a la ko Mali bɛ jɔ ni maliyɛn den bɛɛ kelen-kelenna ye. D'accord, donc an bɛ taa Touré fanfɛla la. Touré i ka kuma kuncɛ kuma ye jumɛn ye yanni an ka bɔ jamukan kɔnɔna na? Bon n ka kuma kuncɛ kuma bɛ kɛ foli ani dugawu. D'abord n bɛ n ka président fo Mahamadou Jawara, le président du Front Populaire des Jeunes du Mali. Vraiment n b'a fo ani cɛsiri ani wulikajɔ. Sabula a bi a ka hami ye fɛn fɛn jamana in lafiyali don. Jamana in bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo o cogo la o ye Front Populaire président ka laɲini ye o y'a ka kɛlɛ dɔ ye o kɔfɛ n bɛ min ɲini jamanadenw fɛ an ka sabali an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma maa si tɛna na jamana in dilan anw place la anw nana sɔrɔ an ka maakɔrɔbaw olu y'u ka dulokiw fara a jɔli la turu sera anw fana mun ma n'a bɛ ɲini ka tiɲɛ an bolo an k'an jija an k'an ka dulokiw fara a ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔ mais f'an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ ka mun ɲɔgɔn kɔrɔ parce que diɲɛ ko o ko n'a bɛna ɲɛ ala bɛ na ni sababu dɔ ye min b'a essayer k'aw senna sumaya mais an bɛ dugawu de kɛ vraiment halisa ala ka malidenw hakilila bɛɛ kelen ma an bɛɛ ka jɛ ka an bolo di ɲɔgɔn ma jamana kɔnɔ. Ok, Aïdara i ka kuma kuncɛ kuma ye jumɛn yanni an ka bɔ jamukan kɔnɔ? Bon ne ka kuma tɛ dɔwɛrɛ ye n b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan pour que an ka se ka jamana in an bɛ se ka jɔ cogo min na ka ɲɛ jamana tɛ se ka jɔ mɔgɔ kelen kɔ bi dɔ ye weleli kɛ o tun bɛ extérieur de la débat diyara ye hakilina diyara ye o ye min ye olu minnu bɛ kɛnɛma olu b'a dɔn k'a fɔ ko baara min b'a la ka kɛ ɲɛmɔgɔw fɛ yen ɲɛmɔgɔw kunda bi ka tɛmɛ minnu bɛ intérieur kan parce que intérieur divisé len don komi ne ni politique mɔgɔw de b'a la ka débat kɛ mais politique débat tɛ sinon a dɔw bɛ yen u b'a la f'a ka kɛ tan de f'a ka don ta aw tɛmɛna ye an y'aw ye donc n b'a ɲini de hakili ɲuman ala ka di an bɛɛ lajɛlen ma et que jamana in an ka se ka jɛ k'a jɔ. Ok, merci. Maïga i ka kuma kuncɛ kuma ye jumɛn an bɛ taa. Non kuma min bɛ ne bolo dɔrɔn ne bɛ n ka mɔgɔw wele fo sabula an ka mɔgɔw wele o la don min na ka daminɛ Kulubali la ka na Aïdara la ka na mun kɔni ye Touré la vraiment
wele kan ka bɛ a don n'u ye jaabili daminɛ fo ka na se bi su in na ma o ma sigi o ma jɔ u ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ yasa ka se ka se yan bi o kɔni o ye tanu kan ye ka ɲɛfɔ o sera bi cogo min na ala k'o ɲuman si wadi wala ten cogo kelen na don na ka to kɛrɛfɛ tuguni an bɛ n'u wele tuguni ka na tuguni an ka se ka baro kɛ tuguni. Merci. Bamananw ko ten ko n'i ye bolonguruɲɛ kelen sɔrɔ suruku la i ye dɔ kɛ fɛn duman banbali a jati dɔ tun bɛ ka radio Jɛkafɔ lamɛn an ka émission min bɛ yen n'an k'a ma ko débat politique a bɛ passer aw ye dimanche o dimanche k'a daminɛ 21h30 la ka taa se 23h10 ma bi an kumana min kan o bɛ tali kɛ min na o de ye nouvelle taxation min bɛ yen ka dɔ bɔ mɔgɔw ka nɛgɛjuru sira ci wariw la ka bila jamana waganden kɔnɔ an kumana o kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen charte pour la paix et la réconciliation o taalen CNT la o ye proposition kɛ ka référendum kɛ an kumana o fana kan fɔ ka taa se président Umaru Ambalo Sisoko ma a ye CEDEAO gɛn ka bɔ a ka jamana kan an y'an da don o fana na ani kuranko lahalaya an ye dɔ fɔ o fana na o la sa an ka maa welelen tun bɛ se maa saba ma Adama Kulibali PRVM fasoko politique tɔnba don an ka jamana kɔnɔna na an b'u fo ka taa se Youssouf Traoré ma Front populaire des jeunes Youssouf Touré hakɛto bɛ kuma kan Front populaire des jeunes du Mali ale fana tun bɛ yan nɔ ka taa se Mohamed S Haidara ma Action citoyenne de tous ale fana tun bɛ yan nɔ ne de tun y'an ka maa welelenw ye ayiwa ne tun bɛ ka jamukan k'aw ye Seku Traoré ka fara Mahamadu Mayiga kan radio Jɛkafɔ maa min bolo tun bɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ juru la Nem Danbele YouTube sira tun bɛ Ahmed Jakite bolo n'Ala m'an ka jɔnya jɔ an na jɔakun wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan baabu wɛrɛ kɛnɛ kan aw minnu y'an wele n'an m'an sɔrɔ an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ ni kuma bɔra an da min ma diya aw ye lamɛnbaaw a ye hakɛto kɛ an ye a k'an bɛn waati wɛrɛ